Détendez-vous sur Radio Clédou. Partout où vous êtes, à la maison, dans vos lieux de loisirs. Branchez-vous sur le dynamisme. Radio Clédou. Radio Clédou. 101.2. Tonton Lamini, abara kwenye manke. Tonton Lamini, Tonton Lamini, abara kwenye manke. Tonton Lamini, Lamin, Clédou Lamini jo. Avec la radio Saramala, tonton bec ma Saradela, tonton bec légué c'est fort. Alaka barikado émission, alaka barikado IRL, alaka ison ibemini, alaka ikbemini noya, tonton Lamini foye. Lamini, aye konjumanke, tonton Lamini, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton Lamini, aye konjumanke, tonton MBK, aye konjumanke, tonton Cheki, aye konjumanke, tonton, aye konjumanke, tonton Musa, aye konjumanke, tonton Alifa, aye konjumanke, tonton Atete, aye konjumanke, tanti Logo. Aye konjumanke, tonton. Aye konjumanke, tonton Siti. Aye konjumanke. Majanya boleh jalan asal aku macam. Kasonya pambai nole, kapamai perawal wale. Magagara de visi matada nganguru. Dulu bayar terakhir terakhir juga kena kumanya susah ni nama. Jangan ada di pemain yang nak soalnya kono. Jangan ini soalnya pemain yang nak jalan dengan. Jangan kono mat dengan. Jangan fasumat dengan gongget dengan. Jangan sori dengan kuantum dengan. Jangan pengerin dapat terlatih tak dilada. Jangan nak ajar tuan ini teman. Jangan pemarin lah. Jangan uli kau uli muda kerap semua lah ni jangan ni mau. Baik kan ajar tuan lah teman. Masuk pura dalam perantau kelanya. Jangan pemarin lah. Macamnya dapat muka yang sang tega, jangan dapat muka yang warti. Jangan fikir jangan dong oke, mantan wasulana. Jangan pemarin lah. Jangan ni binga jangan nyanyi ya serang gotan.
jaga famori le wa ebini ka janyo do asrango funa tanada jaga me nyugo nona jaga famori le manu ngon famoro yang kalau tiga daila jaga nanya nyugo suro lahara jaga kiti bigani nyugo janyo nyugo jaga neten kalau nela poka jamana jaga famori ka toni ko hinde ko he ka bo so nya kono na wane ku vonyo ko he famori wane ku no vonyo ko he famori wane tla ni ko he famori wane jega nyo ko he famori jaga famori na jega nyamange jaga paranza kla majara jaga ngon baba bale jaga famori ka burukuna jara famori la ka kura wara jara famori la jaga famori tumna kata paranza jaga paranza kala wulila paranza nda famori ka mali nyu jama ngumo paranza na jaga mana ti to dunyoro la kwa me ka mangalo nguma paranza o to dunyoro mo yeso kuma ja konta mana nyo dro ke muni kisa jara so kuma ja ya chakoro dobi pili do ko fede wa famari ga je nda to ko he ka bo so nya ko na ka di ba denga ni ga jula mo de na nda jula ma ya ni so mo na la ji ni bana ji so jaga jalo lo sa ga jang no mo nyamo sa nya la wala gale fama ye baba la ta don jaga famori le ka bo paranza kala la nya jugo nyuma ka ta nyoro sigi la nya jugo nyuma ka ken na fulo tigi yete benyana ka million chama soro fo ka 5 miliyari kadem sene ka nyuga mulo ka bla ko ya ka nyuga mulo ka siginde ka kan sama da kele ka muso furu nyuga mulo jaga mi shi blangale jaga mi da blangale nga famon nga ka chen da lo ka bo bla do ko na ka ba ko ka kala ne no le ka bo chore bu ko no jaga ba ko ka kala ne yira nga ba ko ka kala ne yira jaga famori le jaga mi hagri ji ko bagale na so ko ma ja ma evita la tru kala bakora fa sa mi na nya jono nyuma jaga nya nyu kon la su jaga ne ko anga ta doni nyini e fa mari ko ki mo ko ta doni na ya ke ta na bulo ko ko yeso ko ma ja ko kera nyu nya na o fa na fa mi na so ko ma ja aga jina ko zigi ni ko ne mote to ko so ye jaga bakoro wala tur ko mu taglo ko he bachor bu ko na jaga famori le kanyoro nyayo kiri jar la so ko ma je nda me janyo don jaw nyegale fu nyina kele ngale ka duno ngola fu ngale chebe da wole ko ne ga wole jaga ne ngon ko nyoko do na ko ne ga tuno jaga ne tla ndar do na ko ne ga tuno wasamuka kala ne notuna kwa nige tununa jaga kardot le kuno mo jaha ser buguda danso eniko fletigi mana naga flebi utu me fle mi yere manga me fle re de tunobe azika tala fle ka di donso ngoni korosa sika foi tala nga korobe fle na wa koro bele baba la akoro yemwe anya do fo la ka teme ko ye fle kusaba aya masi fle ma de sika nya fo mena depuis émission damuno na le dadona na dani doni wala oda to hakili matala kusaba anda ngina mandida kulukani fle femi dunzo kebolo ni ya jeti mina bina fo téléphone ni ashira mami mogo ba ngalo de ba men
Oh, ah, non, tiens, la yafo. Voilà. Flé mana fier. Kosɛbɛ. Ni flé ɲuman don a mɛbaga b'a mɛn k'a fɔ. Kosɛbɛ. Ni flé jugu don a b'a fɔ. Ni flé gbɛlɛn don a b'a fɔ. A b'a fɔ. Kosɛbɛ. Wa cikan yɛrɛ bɛ fɔ flé kɔnɔ. Kosɛbɛ. K'a lase. Ciden bɛ taa fana. A kɛlen b'a fɔ ko tabale tun bɛ cogo min na. A bɛ o cogo la. Tabale tun y'an ka téléphone ye. An ka bila mɔgɔw kunna k'a fɔ ko téléphone ko ma daminɛ nin téléphone na. Ayi o kɔni. Téléphone ko nin téléphone ko ye ko kura ye o. Y'a sɔrɔ an ka téléphone b'an bolo yan. Kosɛbɛ. N y'a mɛn dankun na i bolo. N bɛ fɛn fɛn sɔrɔ bi a bɛɛ ye dankun ye. Mais an bɛ dankun na dɛ. I t'a sɔgɔ. Mais anw bɛ ye dankun bilali kɛ sirabagalaw de ye. Ne ye bilali siralikɛla de ye. E ma bɔ fɔlɔ. Ayi ne ma don fɔlɔ, ne tɛ se ka tugu aw kɔ. Ne b'aw ye min na yen fɛ, ne ja ma jɔ fɔlɔ. Ayiwa d'accord. Ne ka sɛ ma kantigɛ fɔlɔ. Ko e bɛ commune min na. O tɛ para Jikɔrɔni ye de. Ne bɛ Jikɔrɔni para. Voilà donc comme Jikɔrɔni Dozoba bɛ yen. Ko Madu Sila. Fo n'an ser'o fana ma, o fana o ye balimakɛ ye. O ye n balimakɛ ye dɛ. Yɔrɔ dɛ, a b'o de ye ale bɛ yɔrɔ jumɛn? O de ye dankundigi para Jikɔrɔni bi. Ale bi a bi yɔrɔ para Jikɔrɔni ka bon. Ayiwa bon komi dunan tɛ ɲɔ silen t'o dɔn. O fana dunan tɛ ɲɔ silen t'o dɔn. Tiɲɛ yɛrɛ a min susura ni tɛgɛ ye ani min susura ni machine ye. Ale tɛ se ka bugun tigɛ dɛ. Ayi. Nka an minnu tugura dankun tigiw kɔ. Karamɔgɔkɛ k'o yɔrɔnin fɔ dɔrɔn an bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ ka taa se silakɛ ma. Kosɛbɛ. Ɲɔ min susura ni tɛgɛ ye k'a bu bɔ ni tɛgɛ ye k'a mugu bɔ ni tɛgɛ ye. Karamɔgɔkɛ o to ma dan sɔrɔ a to la, ne yɛrɛ m'a dɔn différence min yera olu fana ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲɔ susu tɛgɛ la to k'a bu bɔ ni tɛgɛ ye k'a mugu bɔ ni tɛgɛ ye k'o kɛ to ye ani ka taa bu bɔ machine na k'a mugu bɔ machine na k'o kɛ to ye. Danfara min b'a cɛ a bɛ kɛ b'a fɔ k'i ka tagama ka bɔ ka taa Sikaso sen na. I y'a fɔ cogo min na o dɔrɔn na a tɛ tɛmɛ o kan fiyewu. Tɛgɛ ta ka di. Nka musow ko k'olu sɛgɛnna u tɛ se ɲɔ susu la tuguni. A bɛ ɲɛ o. U sɛgɛnna Amadu susuli ka to an b'o lɔgɔla sa de, an b'o lɔgɔla kasi de sa, an t'o la sa tuguni. A ma nɔgɔn dɛ. Ka segin ka na donsoba ma Jikɔrɔni ko n bɛna taa ne ni Modibo bɛ taa. Kosɛbɛ. Ka taa n fana ka sɛni faga dankun na walasa n fana na se ka tugu cɛw kɔ cogo min na. Kosɛbɛ. N'o tɛ cɛw nɔfɛ yaala ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn dɛ. A ma nɔgɔn. Ka yaala cɛw kɔ. Cɛw ma sɔn i ka yaala u kɔ. I bɛ ko i ɲɛ la. Jija dɛ. Ko b'i sɔrɔ. Kosɛbɛ kɛ. Wasi fɛn bɛ bɔ i fari la min ni wasiji fana tɛ kelen. Ba tan ni gɔni yɛrɛ bɛ wuli fara. Tarawele. A kɛra fama ye. A kɛra fama ye. Dɔgɔkun tɛmɛla min ye. Kosɛbɛ. I tun bɛ Sikasokaw bolo. Ɲɛfɔli k'an ye. I ka foli kɛ. Ala tɔnɔ lamini. Ko lamɛnniba bɛɛ ni wula. Cɛ ni muso. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ hokumu kɔnɔ. An bɛ danbe de kɔnɔ. O ye donsoya ye. Donc n m'a don kɛnɛ na cogo o cogo n b'a fɔ de kuma daminɛ na ko donso den n'a ba u dansɔgɔ k'u ni ko an b'u ka kɛnɛ na i mana kuma kɔnɔna na i m'a filimi y'a la o denmisɛnniya sɔn ye u kana minɛ n'o ye a kɛrɛnkɛrɛnya na an bɛ kuma donso kɔni kan k'u mankutu nka anw tɛ donso ye an ye nkɔnifɔlaw de ye donc an m'a don donso ka kɛnɛ kɔnɔ cogo o cogo an ma donsobaw ka foli kɛ nkɔnifɔla kɔrɔw fana bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen n yɛrɛ karamɔgɔkɛ n'o ye Yɔrɔ Sidibe. Yɔrɔ Sidibe ale kelen sababu la n bɛ se ka Wasolonka bɛɛ fo Bamakɔ n'a lamini k'a gosiya fɔ Wasolo fo jamana yɛrɛ kɔ kan parce que Wasolonkaw b'an lamɛn kosɛbɛ ayiwa u bɛ ɲuman fɔ n ɲɛna kosɛbɛ donc o bɛɛ ye kanu ye parce que ne y'a nkɔniko de ɲini o Wasolonkaw fɛ u segera ka n gana a kan ka kɛn fɛ a kan n'an bɔra o kɛnɛ na an bɛ don faso yɛrɛ kɔnɔ i m'a ye diɲɛ baara o baara la i b'a fɔ a ka di cogo cogo ni fasolamaw t'i fɛ i ma tila fɔlɔ ne y'an ka baara daminɛ n ma se fɔlɔ dɛ mais n bɛ yɔrɔnin min na n ka ti fasokɔnɔmɔgɔ ye n'o ye Bɛlɛdugu n'a lamini donc n b'a fɔ a donso den n'a ba k'u dansɔgɔ k'u ni ko an donna dankun kɔnɔ ka don donsoya ko kɔnɔ ayiwa ka mɔgɔw la baro dɔɔni Ala sɔn i sago tigi Ala ye k'an bɛ
Ngala mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo aw de b'a fɔ ten bɛlɛdugu de t'a fɔ ngala ngala dɔ ko ngala dɔ ko ngala ngala dɔ ko ala dɔ masa ala wala masa ngala nin bɛɛ b'a la o nɛn tacogo ni mɔgɔ si nɛn tacogo tɛ kelen ye ala ka climat d'an ma an donna dankun na donso ba n'a den bɛɛ k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo anw ye den kɛrɛfɛ mɔgɔw ye an ma se donsoya ma hali fini an tɛ s'a kɔrɔ an bɛ to k'an den ko an sigi k'u filɛ de n'u ye gɔni wuli yen fɛ a sisi an bɛ na an b'an melekeo la an b'an dɔn kosɛbɛ ni sisi taara an b'an den kɛrɛfɛ parce que yɔrɔ ni sisi wulila mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔn o la o bon ɲɛ bɛ la sigi ka tilela ale de kɛ ka di fɛn ye ka tɛmɛ hali kɛnɛ nɔ mɔgɔ kan parce que bamananw m'o da tale la i bɛ fɛn bɛɛ dun ka dunan to yen fɔ kɔlɔsili maa min sigilen don ale de bɛ k'a kɔlɔsi i y'a faamu dɛ donc ni a ko a b'a sɔrɔ ale ka jugu ka tɛmɛ a tigi yɛrɛ kan o y'a sɔrɔ a ye a tigi kɔlɔsi kosɛbɛ ka fɛrɛ a ma kosɛbɛ a ka a gosi yɔrɔ ɲuman bɛɛ sɔrɔ a kosɛbɛ n'a wulila dɔrɔn a b'a sɔrɔ a bɛ se kosɛbɛ ale tɛ kɔrɔtɔlamɔgɔ ye ale tɛ kɔrɔtɔlamɔgɔ ye voilà a bɛ faamu donso den n'a ba an b'a bɛɛ lajɛlen fo Modibo Traoré an bɛ i muso fila i ka sokɔnɔmɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen fo ani denmisɛnninw bɛɛ Nana Jara ani Jara Dunbiya Nana Jara ani Jara Dunbiya Modibo kosɛbɛ kɛ Nana Jara ani Jara Dunbiya kosɛbɛ Modibo i kelen y'i diya o la dɛ jaramuso fila bon dɔ bɛ Jara a tɔgɔ de ye Jara ani Jara o tɛ kelen ye a bɛɛ Jara ayi a bɛɛ tɛ Jara o yɛrɛ fana sɔnna ka t'u sigi Traoré kɛ kun o tɛ diyagoya Modibo mais n ko ala Traoré bila mais Traoré fana Jaralakaw bila Modibo i ye kɛlɛ tigɛ ale ma bɔ i ma sɔ dɔɔni numu dɔrɔn u b'u kun ka suma ayiwa k'an b'i ka mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ala sɔnna ma Nama Jara de don Ajaratu Dunbiya Dawuda Jigiba Abdulayi Gajigo o b'o la ani Alaji Moroga Sumaila Bɔna b'o la Buba Sampara Sempara sakɛ Musa Dramé Isa Kulibali Kisima Kamisoko Isa Kanta Lansana Kulibali Ismaila Ouattara ani Cheikh Oumar Traoré ayiwa ka fara Kaman Jara kan Kaman ninnu bɛɛ lajɛlen fo ninnu bɛɛ y'i ka marabagaw ye u bɛɛ b'i ka du kɔnɔ ye Modibo wagati tɛmɛlen na k'an bɛ Fode Musa Sidibe fo kosɛbɛ a ma sira sɔrɔ a sɛgɛnnen don a taara dankun na nka Sira ka baara kɛ ale n'a taga mugu ci kɔni a bɛ ka jɔgɔ caman nɔɔni a ye caman kɛ k'an bɛ Fode Musa Sidibe fo kosɛbɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman seko ni dɔnko donsoya sira fɛ a kɛlen bɛ k'a jija kosɛbɛ a ye fɛn caman matarafa a ye fɛn caman ɲɛɲini a ye fɛn caman faamu k'an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a ɲɛnafin b'an minɛ bi n'Ala sɔnna a ma o bɔlen kɔfɛ sa an kumana yan dɔgɔkun tɛmɛlen cɛya kan dankun dun fana ye cɛya waleya yɔrɔ dɔ ye an kumana cɛya min kan o ye siginɛgɛkɔrɔ ye bon siginɛgɛkɔrɔ Modibo e ye seko ni dɔnko matarafabaga dɔ ye nka siginɛgɛkɔrɔ ye bi caman dɔ a la k'a tugu k'a ɲini k'a dɔn i ye numuya waleya i y'o sira fana i y'o tagama kosɛbɛ i ma se cɛmɔgɔbaw ka bulonkɔnɔsigi ma nka u ka ci caman bɛ yen i y'a kɛ siginɛgɛkɔrɔ joona i n'a fɔ Bamakokaw kɛlen bɛ k'a ta k'a kɛ laada ye cogo min na den mana wolo dɔgɔkun kelen dɔw bɛ taa siginɛgɛkɔrɔ den mana wolo dɔgɔkun fila dɔw bɛ taa siginɛgɛkɔrɔ den mana wolo kalo kelen u bɛ taa siginɛgɛkɔrɔ ayiwa siginɛgɛkɔrɔ joona cɛya sira fɛ i ye numu ye mɔgɔ caman ye dɔnnikɛla fana ye mɔgɔ caman bɛ boli ka s'i ma kurusi jalala gosi sira fɛ a caman ye banamisɛnninw ni Ala ka kow ye di ma ye nka hali a caman fana tɛ sɔrɔ siginɛgɛkɔrɔ joona sira fɛ i ka faamuyali kɔnɔ wa i dansɔgɔ i ni ko tonton Lamini i mana ɲininka nin na ni ma se k'a fɔ o ye ma se k'a fɔ de ni n t'a ɲɛdɔn u tɛ kelen ou bien a ma kɛ ɲɛ na olu tɛ kelen ye ayi a y'a faamu dɛ sinon bolokoli n'o ye siginɛgɛkɔrɔ ye k'a daminɛ Fala ka taa se Bamu an wolola ka mɔrɔ fo an yɛrɛw y'a dɔ dɔrɔ hali n'an ma se an y'u nɔmina
ne yɛrɛ bolokoli mana fiɲɛ na ne bɛ bolokoli kɛ don min na a don tɔgɔ kama n taara daminɛ mɔgɔ min kama a y'i yɛlɛma ka kɛ sa ye ko fa ka n fa tiɲɛ. I taara i tugura i fa kɔ. wayi ne tugura n fa kɔ mais y'a sɔrɔ n tɛ yen mais n tun bɛ fɔ dugu wɛrɛ. I tun bɛ dugu wɛrɛ. ne tun bɛ fɔ dugu wɛrɛ mais dina a y'i yɛlɛma ka kɛ sa ye ka t'i da ne fa ɲɛ k'a b'a tiɲɛ quoi. a ma se k'a tiɲɛ. ne fa taara jigin fitiri da fɛ a y'i yɛlɛma ka kɛ wulu ye ne fa sigilen tasuma da la a nana a minɛ quoi. mais a ɲi ma se k'a don. bon comme a y'a sɔrɔ ne bɛ fɔ dugu wɛrɛ n tun bɛ surukaya la quoi. bon ne bɔlen baarakɛyɔrɔ la laban ka n sara jatigikɛ la. n ko ne bɛna taa nin dugu in na a ko e bɛ taa mun na ye n ko n bɛ fɛ ka taa bolokoli de kɛ sini. a ko k'e n'i fa bɛnn'o kan ne ko o temps tɛ ne bolo koyi. jo y'a sɔrɔ nin ko gɛlɛ bɛ yen. ne taara jigin dɔrɔn a n'a dɔgɔkɛ sigi bɛ tasuma da la. n y'a foli kɛ u y'an bisimila. ko dugutilaba in na ko n nana mun na. n ko ne mana basi ma na n nana sini n b'a fɛ ka bolokoli de kɛ. a yɛlɛla quoi a ko k'ale da tora ko komi i fa sigi bɛ ko n'o ye min fɔ k'o don kuma sarala fa la dɔrɔn o ye n fanicɛni ye. ko ne nana kɔni ko n b'a kɛ sini. I b'a kɛ. awɔ bɛɛ y'a sɔrɔ ne bɛ yen. dugu jɛra bolokoli kɔni a daminɛna u y'a da tigɛ bɔ wulujugu ni sajugu nana cɛkɔrɔba filɛ yɛrɛ y'a fɔ k'a nɛni quoi ko anw tɛna an bolo tiɲɛ la dɛ an bɛna mɔgɔ min bolo don bi o de b'a daminɛ e kan. k'a daminɛ kan. awɔ ne bɛna kalan ne bɛna n ka bolokoli kalan ale de kan bi a min y'i kɛ wulu ye k'i kɛ sa ye n'a hakili la k'u t'a kalamu u b'a kalamu mais olu t'u tɛgɛ tiɲɛ la ne min ye denmisɛnnin ye dɛ ne de bɛ kalan daminɛ a kan. donc ne y'a bolokoli daminɛ ten bilakoro fitinin ou bien musomanni fitinin a sigili c'est à dire ko caman b'a kɔnɔ ani kɔrɔbalen cɛ ka jan ɲɔgɔn na komi jigajala ni baji. parce que mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ an ɲɛna cogo min na n'i y'a jateminɛ fitinin yɛrɛ sigi cogo dɔw bɛ n'i y'a kɛ ten a si mana san 40 sɔrɔ bon fo ala yɛrɛ tako sunu kusi jalagosi b'a sɔrɔ. parce que bolokoli cogo de fana bɛ yen. kosɛbɛ. cogoya de b'a la fana. o ti ban yɛrɛ o ti ban bolokoli tɛ kunfɛtɔ ko ye o ni mɔgɔ min y'a kɛ kunfɛtɔ ko ye ni mɔgɔ k'a fɔ cogo min na n ta tɛ ko n b'a mɛn ye dɛ ne kɔni n ma jama bolokoli la. i ka baarakɛla i ka baara don. voilà n y'a sɔrɔ fa la k'a sɔrɔ fa kɔrɔman na k'a sɔrɔ bɛnba kɔrɔmanw na faw b'a kɛ baw b'a kɛ n kɔrɔw b'a kɛ dɔgɔninw b'a kɛ denw b'a kɛ i y'a faamu dɛ donc bolokoli tɛ kunfɛtɔ ko ye quoi ni bi tɛ bilakoro de tun bɛ kɔkɔ n'i kɔgɔra tant que n'i ma se ka taa e yɛrɛ bolokoli takuru n'i ma se ka t'o ta kungo kɔnɔ ka na o b'a jira k'e ma se bolokoli ye. Ka i yɛrɛ bolokuru takuru ta wa. wala tasuma lɔgɔ. y'a ye dɛ. segin a kan i k'a ɲɛfɔ ka ɲɛ. bolokoli takuru n'i y'a mɛn ko takuru lɔgɔ de don. i y'a faamu dɛ. mais lɔgɔ min don lɔgɔ kurun don. maintenant a lɔgɔ kuru a bɛ fɔ de ko takuru. bon takuru donc bamanankan don quoi. sinon n'i y'a fɔ bi ko takuru mɔgɔ min bɛ se k'a dɔn duguba kɔnɔ o tɛ bɛɛ ye f'i k'a fɔ ko lɔgɔ. or que takuru de n'i y'a mɛn ko takuru lɔgɔ kelen de don. mais i bɛ se ka taa siju jala n'a cogo la i b'a tigɛ k'a pelun k'a surunya hali n'i bɛ se k'a kolonkolon ka bɔ fɔ kungo kɔnɔ ka n'a bila i ka bolokoli soda la o bɛɛ ye a tali dɔ ye. o don kama a tɛ taa ta wotoro la foyi i b'a ta i kunkolo la ou bien i ka kolonkolon ka bɔ kungo kɔnɔ ka na. o b'a jira e sera bolokoli ye. bolokoli tɔ mana to tile 15 jate i baw b'i labɛn n'u y'i labɛn u bɛ misiraw siri kan na ka fini ɲumanw don i la min ye sotigi ye so bɛ d'o ma min tɛ sotigi i b'i ka bolokoli kofɔ kɛ i sen tɛgɛ de la. ne fa bɛ se k'a fɔ sisan i bɛ taa lamini fɛ para jikɔrɔni ko alamisa nata k'i bɛ taa denw fɛ. donc ne fana bɛ segin n bɛ bɔ yen n fa bara n bɛna fɔ tonton lamini cɛkɔrɔba y'a bila kɔnɔ ko n ka fiɲɛ alamisa nata in kun ɲɔgɔn ko n bɛ taa denw fɛ. moribo ala k'a kɛ hɛrɛ ala k'a tugu si la. ko cɛya bɛ daminɛ depuis n'o kɔnɔ. n bɛ taa denw fɛ. voilà n bɛ taa denw fɛ. o kɔrɔ k'a fɔ minnu bɛna taa sigi nɛgɛ kɔrɔ. voilà e bɛ taa. e fana bɛ sɔrɔ o jama la. kosɛbɛ kosɛbɛ. donc n bɛ taa denw fɛ n bɛ taa denw fɛ a bɛ fɔ o cogo la. donc fo bolokoli bɛ se bolokoli mana se a b'a sɔrɔ aw tɛ denmisɛnninya na dɛ ne min sigilen filɛ nin ye c'est à dire n farikolo de bɛ se ka bonya ko n tɛ foyi ma fara ne bolokoli kunuma kan fɔlɔ. i bɛ kundama min na ta. ne bɛ kundama min na ta.
f'i fɔrɔ bɛɛ Moro i bɛ kun ne farikolo de bɛ se ka bonya kɔn tɛ fɛn ma sara ne bolo bon walasa k'a faamu a bɛ kunna min na Moro bɛ 1m70 la 1m70 hein, s'il vous plaît. i y'a faamu dɛ donc a b'a sɔrɔ i ka cɛya caman dafara n'i ye cɛ ye i bɛ taa sɔrɔ anw fɛ Bɛlɛdugu i ye kalanikɛla de ye kalalikɛla voilà i komi cɛbilencɛ Mali cɛbilencɛ o ye kalanikɛlaw ye donc numukɛ sigi bɛ k'e kɔnɔ si kɔrɔ ou bien gele kɔrɔ ou bien torosun kɔrɔ ni wele da sere ma i ni boli de bɛ taa fini tɛ don foyi foyi i ni boli de bɛ taa n'i bɛ se kalani na i bɛ kalani mɔdu dɔ bɛ yen an Bɛlɛdugu k'a ma ko sananci ma voilà donc comme o ye bamanankan ye n ma da ko maraka b'o si dɔn quoi non ma si dɔn o la maintenant i bɛ taa o sananci ma in kɛ sisan k'i kalan k'i jɔ i bɛ kuma ni numukɛ ye ne fa y'a bila ka na k'i ta kɛra cogo min na k'i kana fana ta kɛ ten o ye cɛfarinya dɔ ye yɔrɔ den bɛ sin na o tɛna se k'o fɔ dɛ i fa ko mun ne fa y'a bila ka na ko i ta kɛra cogo min na k'i kana fana ta kɛ ten e numukɛ ta kɛra cogo min kosɛbɛ i b'a jaabi ten n'i ye cɛ kɔni a bɛ cɛya kɛnɛ de kan bon ni maa min t'a faamu o b'a kɛ i komi i ye numukɛ nɛni i ma numukɛ nɛni i ye cɛfarinya kan dɔ de fɔ i ye cɛfarinya kan de fɔ voilà i ta kɛra cogo min na k'i fana ka ne fana ta kɛ ten kosɛbɛ n fa y'a bila ka na k'i ta kɛra cogo min na i kana fana ta kɛ ten Allah a b'a fɔ i sigi voilà donc a bɛ kunbɛn ka ɲa a bɛ kunbɛn ka ɲa a bɛ se ka boloko ten sinon anw yɛrɛ bolokoli la an mɔgɔ 27 de bolokora sɔgɔmada kelen nka a si kun tɛ denmisɛnnin y'a ye dɛ a si kun tɛ denmisɛnnin bɛɛ kun kɛra cɛkɔrɔbaw ye n'aw bolokorow la sisan bon tile de bɛ kɛ ka aw sɛnsɛn ka don dugu kɔnɔ nkɔsɔnmara o bɛ fara o kan donc o don kabini o don y'aw don n'o ye cɛya rɔ n'aw taara aw tɛ sin so kɔnɔna na aw bɛ sin fɛrɛ de la n'aw sinna fɛrɛ la dugutigi de bɛ na ka na a ka dugawu dɔ kɛ bɛɛ bɛ na a ka kuma fɔ bon kangari bɛ da aw ye bon aw minnu bolokora sɔgɔmada kelen aw tɛ ɲɔgɔn mɔgɔ tun bugɔli banna aw ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ ɲɔgɔn bugɔ tun ayi a tɛ ɲɔgɔn bugɔ tun a bɛ se ka kɛlɛ dɛ mais aw tɛ ɲɔgɔn bugɔ parce que ni ne kɛra mɔgɔ hasidi sugu dɔ ye ne y'a ni bugɔ ni ne ma n ta sigi dɔrɔn a tɛ tugu si la quoi mais n'i y'a bugɔ ni bi si t'an na tile la a bɛ se ka kɛ an b'an kɛ ɲɔgɔn ka ɲɔgɔn bugɔ nka a man t'an si la donc o kangari bɛ da aw ye fo k'aw bɔ boloko bɔrɔ mɔgɔ kelen tɛ yaala n'i bɛ yaala i n'i bolokoden ɲɔgɔn dɔ de bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ mais waati fana b'a la parce que a bɛ kunɲɔgɔn kelen kan a tɛ taa yɔrɔ la mais ni kunɲɔgɔn dafara aw bɛ se ka yaalaw daminɛ bon nin si tɛ se ka fɔ si min de ye o ninnu ye kala ko de ye kabini ɲɔrɔ la i bɛ don cɛya de kɔnɔ donc dumuni kɛcogo b'o la ayiwa cɛya yɛrɛ gundo cogo dɔ b'o la o donni kama fɛn dɔ bɛ di aw bolokodenw ma ka bɔ bolokoli jɛrɛ ka na so a bɛ tila ka fɔ aw bɛɛ n'i sera ka san 7 kɛ n'i ma jɛnɛya kɛ fiyewu i b'i ka ɲɛnamaya kɛ fo ka taa se saya ma nɛgɛ tɛ b'i kan nka kabini o don de o bɛ don i bolo bolokoli jɛrɛ fɛn min bɛ d'i ma wayi o tɛna se ka di siminen ma dɛ parce que a bɛ d'i ma k'a gɛlɛya fo k'i bɔ bolokobɔrɔ muso ta ye ni muso y'a ye ni ala ma farikɛ i sogoni b'i komi bugurijɛ a bɛ jɛ de y'a faamu dɛ nka i b'a dogo a bɛ fɔ k'a dogo i kana to muso ka ye dɛ i b'a dogo ten fo k'i bɔ bolokobɔrɔ ni muso kɔni m'a ye e ka la ka san 7 ko kɔfɛ e ma jɛnɛya kɛ bon nɛgɛ tɛ bin e kan k'o t'e bolo nɛgɛ t'i don ayi nɛgɛ t'i don i ma a nɛgɛ mana na sira o sira fɛ a t'i don i t'i to accident na i y'a faamu dɛ Modibo i b'i jɔ yɔrɔ na dɔɔni e bɛ ka bolokoli kɛ an bɛ wagatinin min na sisan ne bɛ ka bolokoli kɛ nin waati na hali sisan e bɛ ka o fɛn in di bolokolidenw ma wa o kɔni tɛ di o bɛ di cogo di muso den d'a ma a ba sen kan o bɛ se ka d'o ma cogo di muso tɛ fɛn min ye den dan b'a ba sen kan e bɛ ka a seli a don cɛya la o bɛ se ka d'o ma non o tɛ fɛn kalama fɛn voilà d'accord donc an bi tɛmɛ an bɛ donna dankun kɔnɔ a ka di n ye i kana siramugu min ayiwa bon n tɛ sira min o diyara n ye ka da mun kan tuguni
an bɛ bi min na filima ko de ka ca arabu ka ko b'an senkɔrɔ ani silamɛya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la tubabu ka ko donna an senkɔrɔ kosɛbɛ a n'an ka farafinya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ayi an bɛ ka ban ka farafinya ma ka tugu arabu ka ko kɔrɔ kɔ ka tugu tubabukɛ ka ko kɔrɔ kɔ k'an yɛrɛ ka ko kɔrɔ lafili ninnu fila si dun dɔ la kelen m'u ka ko kɔrɔ lafili an de kɛra an ta filibaga ye parce que an kɛra mɔgɔ lafililenw ye kosɛbɛ Modibo ni e ye numu ye ala ye dɔnniya kalifa i la i ka numuya fana i tɛ k'a kɛ gansan n'e ko e bɛ den sigi nɛgɛkɔrɔ sira jumɛnw de kan ka tagama walasa o n'a ka cɛya bɛ se ka san ni ɲɔgɔn ye san 99 san 80 san 70 kɔnɔ kosɛbɛ bon sira min bɛ se ka taama o la a tɛ se ka cɛya bɛɛ sɔrɔ a bolokodon in kama mais a se bɛ ala ye hali n'a kɛra a wolodon ye a b'a ta kɛ fo ka taa se saya ma kusi jala gosi t'a sɔrɔ parce que a bɛ ka boloko ni nɛgɛ min ye tubabu ka nɛgɛ tɛ quoi numu nɛgɛ don voilà numu nɛgɛ don nɛgɛfin voilà nɛgɛfin donc a bɛ ka boloko n'o ye c'est à dire cɛya la gosi t'a sɔrɔ a t'a sɔrɔ y'a ye dɛ o kɔni o bɛ se ka kɛ nka cɛya minɛn caman kɔni bɛ yen a t'olu sɔrɔ o tɛ se ka di o cɛya minɛn caman bɛ a t'olu sɔrɔ kɔrɔ ye mun ye o t'u sɔrɔ kɔrɔ ye mun ye a bɛ denmisɛnninya no parce que a bɛ di kelen ni numukɛ kelen de i y'a faamu dɛ ni e dalen don a fɔra ko muso ta ye e dalen don i ba sen kan a tɛna se ka d'o ma o Modibo a bɛ se ka di san 7 ma wa san 7 a bɛ se ka di san 7 ma mais a bɛ se ka di san 7 ma cogo min na i bɛ karana don a la karana ye fɛn min ye i b'a bila mara dɔ kɔnɔ fo ka taa fɔ a kɛnɛɲɛna fo ka taa fɔ a bɛ bɔ boloko bɔrɔ cogo min na kɔni t'i fana kana kɛ k'a fɔ mɔgɔ tɔw bɛ kɛnɛ na cogo min na a bɛ taa kɛnɛ nɔ ten n'i ma ɲɛ k'i b'a kɛ san 7 ye n'a mɔgɔ hali ni mɔgɔ nin kelen don so dɔ lajɛ i k'a bila o kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i mago bɛ fɛn fɛn na kana bɔ dɛ ne lamini wele n kana d'i ma yanni nin waati cɛ min sigilen don nɛgɛkɔrɔ o de bɛ lakana so dɔ kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ don a kan n'a ka zɛma tɛ kosɛbɛ ani a wolofa a bɛ se ka k'o ye hali wolofa tɛ se ka don n'a ma diya zɛma ye wolofa tɛ se ka don mɔgɔ si t'a ye mɔgɔ si tɛ se ka don ni zɛma tɛ mɔgɔ si ɲɛ tɛ d'a kan mɔgɔ si ɲɛ tɛ d'a kan fo tile jeli bɔn a nɔgɔmani kɔni ye tile 20 hali tile 20 ko tɛ a bɛ kalo 3 ni cɛma don kalo 3 don ani mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ bɛ se ka da ɲɔgɔn kan nka o b'a sɔrɔ kow bɛ ka nɔgɔya a bɛ ka don o don a yɛlɛma dɔ de bɛ don a rɔ sinon kalo 3 bɛ dafa waati min na ni zema ka mara yɛrɛ tɛ hali ni k'i bɛ bɔ ka t'i sigi gɛlɛ kan i bɛ se ka t'i sigi o y'a sɔrɔ e donna ko caman na sa o n bɛ fɛ ka min faamu i bɛ fɛ ka min di a ma min bɛ se k'a ka cɛya lakana a farikolo la o di a ma a kan ka wagati jeli de kɛ ani mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan a bɛ wagati min k'o kɔnɔna na ani mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ bɛ se ka da ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ ɲɛ bɛ da ɲɔgɔn kan o ye zema ka yamaruya de ye n'o tɛ ani mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ tɛ da ɲɔgɔn kan voilà an ye ɲɔgɔn faamu i y'a faamu dɛ n y'a faamu voilà n y'a faamu c'est ça Modibo o bɛ se ka kɛ ni denw ma sigi nɛgɛkɔrɔ joona u ka cɛya bɛ se ka matarafa u ka n'a ka sa kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ kuma min ka ca musolakaw da bi ko n cɛ ka kurusi jala la gosilen don kosɛbɛ fanga tɛ n cɛ la n cɛya kɛra ta a yɛlɛla ta a jigira ta nin bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ cɛya kɔnɔ ka cɛya furakɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni nin bɛɛ ye o bɛ se ka kɛ donc denbaw ni denmansaw k'u denw to u ka se nɛgɛ sigi kɔ u ka se si hakɛ dɔ ye cɛmanw na walasa u bɛ se ka sigi nɛgɛkɔrɔ cogoya bɛ se ka d'u ma cogo min na u ka diɲɛlatigɛ kana lanfun u ka bila fura kuntanma kunun na ko parce que ko muso ko o tɛ wa o kɔni don Modibo a diyara n ye duloki min bɛ don yan'a ka se bolokoliyɔrɔ la o ye duloki sugu jumɛn de ye n'a bolo kora duloki jumɛn de bɛ don a kan na mun de bɛ fɔ o yɔrɔ la ko dɔ bɛ kɛ o yɔrɔ la wa duloki min bɛ don a kan la yan'a ka se e ma yan'a ka se ne ma duloki foyi tɛ don a la a lankolon mais a bɛ ko a tɛ ko ji gansan la yiri a bɛ ko yiri de la sɔgɔmada joona fɛ k'a ko k'a ba ka birifini ta k'o biri a la a ba ka birifini wayi mais dinan sisan n'o birila la o kun ye nɛnɛ min b'a la yanni ka a se bon a bɛ se k'a yɛrɛ maîtriser quoi
bon n'i y'a jateminɛ mɔgɔkɔrɔba ni denmisɛnnin ta ko caman de b'u ni ɲɔgɔn cɛ fajiri da fɛ n'i y'a mɛn ko cɛfarinto cɛfarinya bɛ daminɛ depuis ni to in kan cɛfarinto tɛ kalon ye o to bi tobi a tɛ gɛlɛya a bɛ magaya de ka na fɔnɔ kalaya o kɔni ye toseri ye sa o ayiwa hali n'a ma kɛ toseri a ka kala mais dina a bɛna sigi aw cɛrɔ aw n'a ka nzema de bɛ jɛ k'a dun i bolo ti fɛrɛfɛrɛ i t'a suyɛ i b'a dun fɔlɔ fɔ k'i fa Moribo kɔnɔ to y'a dama kɔli ye to ye kɔli de Moribo est-ce que i b'o dɔn to ye kɔli yɛrɛ mais ne b'a dɔn i ye to dunan ye dɛ mais to ye kɔli de ye bon maintenant to ka girin o yɛrɛ ye kɔli ye kuma b'o jilama ma i kɛlen k'o cɛ a bɔra barama kɔnɔ yɔrɔ min na k'a da dɔrɔn k'i k'a cɛ ko ka tila k'a suna nɔgɔ la Moribo k'e ka n'o fiyɛ k'i ko k'ale t'i bolo lamaga ale t'i bolo lamaga k'o fili nɛn kan i b'a cɛ dɔrɔn i b'i bolo don nanɔ ka na fana cɛ ka k'a kan ka sin k'a kari da kɔnɔ ten Moribo i b'o kunu cogo di sa sabali sa o kunu yɛrɛ de ka teli ayiwa k'an bɛ Ami Traoré fo ale ko ko cɛmanin 2 b'ale bolo ye awɔ a bɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI la a k'a bɛna n'a denkɛ 2 ye mais olu ma san 4 san 5 sɔrɔ fɔlɔ da a kan ka kɛ cogo di bon n y'a fɔ cogo min na Atiku mu bɛ kɛ ka sigi u bɛ se ka sigi san 4 a bɛ se ka sigi hali san 1 a bɛ sigi e fɛla ye jumɛn de 7 wa 10 bon de cɛmanin a bɛ daminɛ san 7 ka yɛlɛ dɛ n mago b'o de la n y'a faamu dɛ e fɛla tɛ san 7 de ye san 7 a bɛ daminɛ san 7 ka yɛlɛ nka ni maa min fana ko ne ka sigi hala fitinin numu ta ye waa tigɛ ye ayi Moribo min ka ɲi de fɔ jama ye kosɛbɛ fa ni ba fɛla ye min ye o ma ɲi den ma o kosɛbɛ min numukɛ fɛla ye min ye o de ka ɲi den ma an bɛ dankun de kan ko ye Moribo kosɛbɛ san 4 bɛ se ka taa dankun kan san 4 kɔni taa dankun na fo ni bana y'a sababuya kɔni tɛ san 7 a bɛ daminɛ san 7 de la dankun ayiwa ko sigi nɛgɛkɔrɔ sera la kɔni n'Ala sɔnna an bɛ k'i jɔ ko Titi ka san 7 sɔrɔ ka se san 8 ma n'Ala ni kira sɔnna ma Moribo o faamuna donc to goni ko k'o kunu n'a y'o kunu sisan a bɛ ban o la kabini o yɔrɔ la a bɛ de Zema ma o y'a sɔrɔ Zema an n'a de sira ɲɔgɔn kan Zema ye jɔn de ye Zema o ye mɔgɔ min ma aw mara de o y'a ka maître ye min bɛ aw don cɛya kɔnɔ kosɛbɛ ka cɛya kuma ɲɛfɔ aw ye k'a wale bila aw kɔrɔ kosɛbɛ donc a bɛ fɔ ma ko Zema mais dina ni aw farala aw bɛ faraw furancɛ n'o bɛɛ bɛ t'i ka so i ka cɛkɔrɔba bɛ se min na a b'o de kɛ ye sa o yɔrɔ la ji kunnakolo tɛ kun cɛkɔrɔba bɛ se min na ayi ni mɔgɔ min ka cɛkɔrɔba tɛ tututu ɲɛdɔn dun ayiwa bon jigiya tɛ ban o fana ye tiɲɛ i bɛ taa sɔrɔ ne tɛ tututu ɲɛdɔn nka e lamini bɛ tututu ɲɛdɔn dɛ ayi ne lamini tutu donc ne terikɛ o ye tiɲɛ ne terikɛ nin minɛ i ka ne denw ko n'a ye o de y'a donsoya ja i hole donc a bɛ ko ten a b'a sɔrɔ tile ma bɔ mais a tɔ man ja tun o ye tulo suuni bɔ kosɛbɛ a b'a sɔrɔ 5h36 yan fan fɛ o b'a sɔrɔ u sira ka dunu gosi ou bien u sira ka bala gosi ka dɔn kɛ donsongɔni bɛ fɔ entre parenthèses donsongɔni bɛ fɔ bolokolidenw ye wa i bɛ miiri fɔli o fɔli la fo n'a tɔ ka dugu la kɔni t'a bɛɛ bɛ se ka fɔ bolokolidenw ye bolokolidenw tɛ taa kɛnɛ ka se o la mais wale ɲuman dɔ kɛnɛw de don e ba bɛ se ka t'i jɔ ou bien i fa bɛ se ka t'i jɔ fo Ala kun ka nin kɛ karisa ye depuis n'a wolola don min na k'a daminɛ a wolodon la fo ka n'a bila bi la ne ma dali k'a ci foyi la k'a bana min ma donc n'a kungo sera ni nin kɛra a la a n'o ka kan wa fo ne tɛ se min na ko n tɛ ni ɲɛsin fɛn fɛn na mɔnɔ b'o kɛ yala mais i filɛ ka nin min fɔ o kɔrɔ de k'a fɔ f'i ka san 15 san 18 san 20 sɔrɔ awɔ mais parce que mɔgɔ ma jamunin ka di o wagati de la a bɛ don i fari ma ma jamu in fana filɛ nin ye a bɛ se ka k'i dalen a mɛn so kɔnɔ de ko n tɛ waati i t'i bɔ kɛnɛ na i fa bɛ se k'a mɛn i ba bɛ se k'a mɛn i balima wɛrɛ bɛ se k'a mɛn nka o b'a sɔrɔ e bɛ karana dɔ kɔnɔ i donna cɛya kɔnɔ donc bɔli tan t'i bolo quoi parce que bɔli munna karana bɛ kɛ aw la a waati fɛn sugu bɛɛ bɛ don a rɔ subagaw bɛ se ka don a rɔ jinɛjuguw bɛ se ka don a rɔ donc a qualité ka ca quoi Fode Musa Sidibe kan ka foli b'a ye a y'a kuma fɔ yan k'a da sɔgɔ yan'an ka taa ɲɛfɛ yan'an ka taa kɛnɛ kan dɔn yɔrɔ nin kɛnɛ kan o tɛ furasi ye wa voilà o de tɛ wele ko furasi wa furasi ni bon ni bolokoli nin bɛɛ ye fɛn kelen ye bon an bɛ segin an kɔ fɔlɔ i ko
d'accord et comme majamuni bi kɛ mais o b'a sɔrɔ aw datugulen don parce que subaga bɛ ɲɛbɔ aw fɛ gingin bɛ ɲɛbɔ aw fɛ ɲagwa bɛ ɲɛbɔ aw fɛ jinɛ ɲuman ni jinɛ jugu bɛɛ bɛ ɲɛbɔ aw fɛ mais mun de ye solimaden bila kɛnɛ kan ten nin bɛɛ ka ɲɛbɔ ale fɛ mun de nana nu o ye jinɛ wo jinɛ ɲuman jinɛ jugu subaga wo nin bɛɛ ka ɲɛbɔ solimaden fɛ alors que yan'a ka kɛ solimaden a tun b'a ka adamadenya kɔnɔ olu ma ɲɛbɔ a fɛ dɛ f'a kɛtɔ solimaden mun de nana n'o kanuya façon ye ale ni fɛn jugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wala bon i bɛ la tonton Lamini i bɛ ka nin ɲininkali min kɛ ma a yɔrɔ f'i ye quoi m'a dɔn ni yɔrɔ minnu ye den cɛni den bilemani musokɔrɔ min b'a a kunsigi jugu bɔ a kunkolo la fo ala ka fara kan ko tɛ suba bɛ se k'a dun a tɔgɔ bɛ da kundiba kun ka sɔrɔ ale nɔ tɛ a kun di don a tɔgɔ bɛ d'a ma don min na subaga bɛ se k'a dun k'a turu ta k'a da musokɔrɔba min y'a kun di ka sɔrɔ o nɔ t'a la donc a bɛ k'ale ka tere juguya ye est-ce que y'a faamu o bɛ cogo cogo bolokoden fana bɛɛ ten i komi suba bɛ se ka don numukɛ nɔ k'a ma ca numukɛ bɛ tɔgɔ juguya sɔrɔ ko karisa bolo k'a ka farin ou bien karisa bolo a man ɲi a caman bɛ taa nin siraw fɛ nka dabɔnkamaw de don i komi numukɛ yɛrɛ fana b'a dɔn a b'a caman dɔn numukɛ fana tɛ mɔgɔ gansan ye ayi ale ni gansan cɛ ka jan ko jɛgɛla ni daji y'a ye mais dina don o de kosɔn karina bɛ dɔ la yanni siɲɛna don kama o ye furasi donc furasi siɲɛna kɛnɛ kan aw bɛ waati dɔ kɛ kɛnɛ mun mɛn a tɛ tɛmɛ heure kelen kan heure kelen min dafa dɔrɔn aw bɛɛ bɛ minɛ k'aw bila so kɔnɔ aw bɛɛ bɛ si so kelen donc aw ka maître bɛ si aw dalaw don ni dugusɛ jɛra waati min na aw mana ɲɔgɔn sɔrɔ jɛ la a bɛ daminɛ numu kunda n'a bɔra numu kunda a bɛna bamanan kunda mais a bɛ kɛ kɔrɔ kunda karisa de ye kɔrɔ ye nka hali n'a sɔrɔ numuden fana ye ko tilen de bɛ biri a da la ale tɛ bamananden tɛ bila ale ɲɛ ale fɔlɔ de b'a nɛnɛ n'a kɛra juguman ye ale de b'a dɔn y'a fana kɛra gɛlɛya ye sa dɛ numuden bɛ cɛ ninnu na minnu bɛ ka taa kɛ cɛ ye kosɛbɛ nka a n'a kɔrɔma ɲɔgɔn san 5 b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali ni san 10 don o fɔlɔ tɛ taa o tɛ taa dɛ ale de bɛ taa numuden de bɛ taa ale de fɔlɔ munna numuden o bɛna fɔ jamanatigi na Boro denmisɛnniya ka di dɛ u tun bɛ u b'aw jɔ aran na ni mɔgɔ kun fɔlɔ b'o ye fɛ woyi i tɛ se k'a fɔ woyi o aran bɛ yɛrɛ kɛ a bɛ b'a ko fulakɛ ka sago bɛna ɲini ka tila a banna an bɛ duman dɔ lamɛn wagatinin dɔ selen don yan an bɛ sɔrɔ ka nɛgɛjuru labila ka taa n'a tɔ ye ko ka ɲangaran fɔ ayiwa cɛw ye cɛ minnu kan ka sigi nɛgɛkɔrɔ hali a ti mɛn kosɛbɛ namina abam namu madene paganyone jaba mande jula tramne juru bayani wala na tala julu julu ko ne so sar ni to kanin bado zo ya yoro chamano ya mande ngala nyara fali de fo ye ko nanu lala basiri manyale madu ngame ka bod la do ya ngare ne bi ji ba de ngamuru ma nyangaranda ba mo ye ke sanu
dendigi ma nyangara daba mo ke dendigi jaga nyangara no jaw dara man de wasulona ma ga nyangara mo bila du kono ga nyangara fa sigo kono ga nyangara fa pani ngone man de kono kolo nyane wala jaga bila du ngono kono mo ngono mur bo trawale ma kul wali pura ma ma dru ma ka wasu raja jaga sana ko jaga ma jada mun ni wala ma ka nyana ma mun tawale jaga mana ba tigene to to teglenya jaga mana jayi ni chata teglenya wanyomo go de jaga inga te kolabana jaga kulwale burane jaga mwalu garinya sono kumaja ngamola ngolo pejo mani kulwale burane su jaga pitonzi le to komo ma kulwale burale wa mola ngolo ni pejo bengema wa mola ngolo ni zozo bengema imano duni damna otima okuna laba minyo okuna ma wala ngolo moro moni de ma kulwale buramane wa mola ngolo ni bejo mangema wa mola ngolo ni bejo ngolo ngema jay mano ngolo ngolo ngame yo kodumo. Radio Clédou, la pub. Nous sommes convaincus que vous souhaitez contribuer au développement de l'Afrique. En devenant actionnaire d'Ora Group, vous en avez l'opportunité. Du 29 octobre au 16 novembre 2018, avec une possibilité de clôture anticipée, participez à l'offre publique de vente de 13 883 006 actions d'Ora Group au prix de 4 100 francs CFA par action. Souscrivez auprès de BC Bourse et Hudson et compagnie, co-chefs de file et des SGI membres du syndicat de placement. Ora Group, grandir ensemble et pour l'Afrique. Commerçants, chefs d'entreprise, promotionnez vos produits et dynamisez votre image sur Radio Clédou, première radio privée commerciale de Bamako. Découvrez nos différents supports de communication en contactant notre service commercial au 20 21 0018. 20 21 0018. Auditeurs de la Radio Clédou, votre station innove. Vous pouvez désormais télécharger l'application Clédou sur vos smartphones. Pour les téléphones Android, allez dans le Play Store et entrez Clédou dans la barre de recherche. Vous possédez un iPhone ou une tablette, allez dans App Store et recherchez Clédou. Avec l'application Clédou, vous avez le choix. Écoutez la Radio Clédou en direct, réécoutez nos émissions telles que Allo Clédou, la revue de la presse ou encore le journal. Devenez vous-même journaliste en nous envoyant vos articles en format texto ou vidéo. D'autres fonctionnalités sympas vous attendent sur l'application Clédou. Clédou, c'est doux, c'est pour vous et avec vous. Imano dai le be kwantango jaga mola ngolo moro mande de ma de grane vinci ma de ngano dula tu ba yara trandra dula tu ko je so sa ne Mangoni bazaro lalla mariya di gani tawate Mangoni bablo ne ka ba mundu la jaga bimo ya yenga manaba wa e mana mo to do kinyo nyedu bitani ba mo to do kinyo ko juma jitani ba mono ki ba wolo le ba wala ngalo kuma kwanza majan ngabo na ko nani ngala klenga jaga nyangara fole tene janye so kuma ja
Kasika so cheba wele. Kasika so babe ma wele. Kasika trawele wele. Kabwa trawele la dona ni trawele wona la tunu kuma jatra manzu ni wala la. O nyangara donjo do he magani wazo. Afole babu kunji jiraya. Kafo bakari janya. Kafo tamuto jiraya. Kafo ngulo jiraya. Kafo pita ngulu waliya. Jaga mali chefani jaman dunu nada. Mandenga la mo fa polite fo beda. Jaga nam nale. Wasugura tan ne tanya na manda. Kabo so mugudu do ba ngule zuma na jara. Apa wala le do la ta bro wala. Jaga funala la mulati ni bangoni ngono. Kalire do la ba man ole ali trawale wala. Majuru wo yoro kungo jongo wala. Jaga fakuru basi le yego maga tu na fe majamanu. Ka kitatu do ba na tu na mamadu tunu na. Jaga mi mesele ko mamadu mi desele ko mamadu sele ko lobe ko mamadu ngono bolo ko mamadu. Halni mamadu kuma gala de mamadu kuna gala jama ko ba isunu kuma ja. Jaga kira mondo ngasa wale don. Manam le. Jaga bimo ya yenga manaba. Jaga bimo ya tokele sotra makono do da ko de na da nyamurule. Jaga nani pale mo ya lo the nyajuri nyumo. Ka kono mabugo ba manole jaga Musa wele. Apa wele le waldu la ta de korobo. Aba wele la waldu la ate korobo. Moribo kono mabugo ba Musa jara. Adame barawle marala. Abe biwa. Adafale be bi. Aka moria kalonda law. Morbe. Ah oui. Konte Musa be fendo. Moribe, mori fono be. Mori bananin be. Ayo halna maka gona morbe. Moribe. Inshallah moribe. Moribe. Mori kamelemba be. Kono te ninya moru fo. Kono bugu Musa. Tabakoro dafale do. Ko kenya na jira. Sigu filimadi. Asle kalabangoro. Alaka waljudo. O sufiya dama alaka hina sula. Na jira. Abarka sugala albishini sawma siril lenga soye. Sana do abudu jara. Nunum peye mor kisekele luye. Na antem na ameta dili ka damna kabni muro amadu hle. Foko na blame domne kumbi. Muro shiri nunum me baba ama yere ale dibite. O nunum peye mor kisekele luye. O dongo kabala kawbete kiba. No e mor jagite ka mgo shimoro ka wajete ka mgo. Kata nyoro shekana hamala ka mgo no e buye haidara ana deum. O ala barkaro. Ni nunum bejira ala sonama bonya de benu che ala sona kof bonya be ala ka do fara o bonya kundamanka merci ala ka o benkelema ala sona nega juriye mugani kele funi futan kele kulukani Modibo Traoré Bambulo ambe dankuna akadanye ka do fanye ni be yemi famu kaba retlina allo nega juriye mugani kele funi fu tan kele retlina wa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bouba, tu vas bien? Lamini niga vesi flama mne. Nala sonama bibulo. Lamini dandila. Adjaranye. Lamini membal makefo. Atubila. Afu flow yekuni numunga kene. Wala benga dinya kene. Ne balma ke initié ini baraji ala kisra. Nala sona. Ayi mun fayi ta nala sona amba ablanga doninka. Nala sona. Ama trafa. Donc même bon magé ni ne tuba dangli da kana Lamine akai akamela benchugo da kai na benendo ne apetama ate hawawal doni kai fona nyana bela bendede Lamine buba ambe dankuna kusube nere bse ka jabi wala kusube buba foi teke kanuko c'est vrai imana fen kanu
kosɛbɛ ala b'a ka o dilanni d'i ma awɔ i yɛrɛ ka ɲɛɲinini b'a tɔ dafa kosɛbɛ Lamine a kanu jɛlenya dilan i kana kanu fɛn dɔ kosɔn i bɛ baara min na Lamine balimakɛ in ka ɲi kɔni tiɲɛ yɛrɛ la tabarikala don a kɛra baara in fɛ de a y'a kanu ala ka barika don a la amina yarabi Lamine ma ɲininka mun na est ce que fura an fura minnu bɛ bɔ ni furakɛli bɛ k'a ye a bɛ se ka dɔn baganw fɛ wa wula kɔnɔ wa k'a dɔn baganw fɛ komi cogo di c'est-à-dire ni bagan b'a dun i bɛ se k'a dɔn k'a fɔ a man kɛnɛ a ye nin dun a y'a kɛnɛ est ce que ni fana bɛ se ka a lajɛ ni nin ta si o bɛ don baganw fɛ awɔ bon n'i y'a jateminɛ n'i mɛnna burusi kɔnɔ yɛrɛ o dɔnfɛnw bɛ ka sɔrɔ a b'o dɔn ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ hali i yɛrɛ tɛ taa baganw nɔfɛ tabarikala sinon n'i y'a jateminɛ jala i bɛ jala fara bɔ i b'a cirin k'a misɛnya k'a dɔgɔya quoi ni baganw bɛ bu dun i b'i tɛgɛ ni fa dɔrɔn k'a sɛri bu in nɔ u k'a dun quoi tabarikala a ka ca Ala fɛ i ka bagan bɛ se ka san 5 san 6 k'a tɛ pikiri wa a tɛ bana fana i ka segin ka ɲi kan ko n'i ye mun kɛ jala fara kosɛbɛ k'a susu o ye dantanfɛn bɛɛ bagan o bagan misi saga ba so fɛn o fɛn n'i kɔni bɛ nin d'a ma a vitamine don a bɛ dumuni kɛ a bɛ kɛnɛya jala fara k'a susu i bɛ se k'a cirin k'a dɔgɔya ni misi don i b'a cirin k'a dɔgɔya mais ni so don i bɛ se ka mugu bɔ a ka bu n'a bɛ bu don i bɛ to ka dɔɔni k'a la k'a lamaga k'a dun ni saga don i fana bɛ se ka mugu bɔ k'a k'a la mais misiw i b'a cirin k'a dɔgɔya donc ni olu b'a ɲimi fɛ quoi barika ni ce voilà comme bɛnkɛ don a bɛ fɔ ko maa bɛnkɛ de b'i kuma bɔ lahara donc bɛnkɛ yanni ne e de ma quoi Lamine ko fulaw ka tɔmɔ a kelen tɔmɔ nɔfɛ n'Ala sɔnna merci a ye ségrégation de k'an na nin ye dɛ a bɛ faamu Nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 maakɔrɔ ka kɛnɛ don Modibo Kolokani Traoré de b'an bolo yan ayiwa Fode Musa Sidibe ma kɛnɛ sɔrɔ yɛrɛ tilenna kabako Lamine salamu alaikum Bubula Rai Band nɔnɔtigi cɛ ate wayi kolfɛnsila ayi baasi t'i na i ka denbaya don baasi tɛ n ka denbaya la n b'i fo a diyara n ye n bɛ Kolokani Modibo Traoré fo ka dugawu k'a ye n'Ala sɔnna maa n'i ye fɛn dɔn dɔn kɔn da ye dɔn ye dɛ nka bɛɛ tɛ se ka dɔn ka foli k'a ye kabiri émission daminɛna n bɛ ka n ka lamɛn Lamine bon ninnu c'est-à-dire sababu ɲuman tigi bɛ fo ko n'i ye sanu sɔrɔ bili sanfɛ kana bili barikada a bɔra bɔgɔ min na dugu ma i b'o de barikada donc ka dugawu k'i ye n'Ala sɔnna ma kanu sira don diyara n ye Traoré kɛ yɛrɛ fo Buba Kante bɔra kuma la an ka jɔn de y'u ye koyi a fɔra ko e muso de ye nɔnɔtigɛ e yɛrɛ tɛ nɔnɔtigɛ fɛ e muso a fɔ Traoré n'i y'a sɔrɔ yen ɲɛni mais n ko misi bɛ Bubula de bolo a muso de b'a diri a muso de ta don sa mais ale de ta ye misi muso de b'a diri i bɛ se ka taa sɔrɔ ale muso in tɛ fila ye parce que fila banna sa la tɔ tora filafuru ni tilafilamana ni Lamine a bɛ ɲɛ to kuma de la dɔrɔn pour dɔ ka d'a ma hali n'a y'o kɛ a tɛ nɔnɔ ɲini Lamine foli don a diyara ye Ala ka barika don ye amina Allah ko n ka numukɛni fo a diyara ye a muso ka nɔnɔ ka di dɛ muso y'an fɛrɛya bɔ nɔnɔ la yan tiɲɛ yɛrɛ la nɔnɔ sanuman b'a bolo nɔnɔ duman b'a bolo quartier Mali la k'an bɛ quartier Mali mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Bubula tɔgɔ la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 kuma b'i bolo Retiena oui Banche ale taara nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 kuma b'i bolo ale fana taara nɛgɛjuru y'a janfa Sikasokaw tulo b'i la Sikaso janjon diyara wa Sikaso janjon a diyara kojugu kɛrɛnkɛrɛnnen ne ni n karamɔgɔkɛ de kun don e ni yɔrɔ de taara aw tun bɛ Sikaso quartier jumɛn na ayi an tun tɛ Sikaso yɛrɛ dugu kɔnɔ nka an n'a mara kun ka surun sinon yɔrɔ min bɛ jate kɔlɔnjɛba fɛ mais a ka surun Sikaso la ka tɛmɛ yanfɛla n'Ala sɔnna a faamuna yɛrɛ tilenna allo
ayiwa Modibo i ko walasa jinɛ jugu subaga ayiwa ɲagwa nin bɛɛ bi ɲɛbɔ minnu bɛ taa sigi nɛgɛkɔrɔ solo oui nin bɛɛ bɛ ɲɛb'u fɛ nka ka kuma sɔn ji la an balimakɛ dɔ bɛ an fɛ da la Kiledu baarakɛla dɔ don nka a ye kuma dɔ fɔ yan bon kabako tɛ ne bolo parce que ne ye mɔgɔ 21 san 22 ye a sigira nɛgɛkɔrɔ ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan a n'a ni sisan cɛ ka bɔ so a ka ca ni san 6-7 ye nka ale yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ ka kɛ san 28 a ma san 30 sɔrɔ a ko ale sigira nɛgɛkɔrɔ dɔrɔn a kɛnɛyara dɔrɔn u nana Bamakɔ ale yɛrɛ nana Cantigɛ o kɔrɔ k'a fɔ ale sigira nɛgɛkɔrɔ a fana ye san 20 sɔrɔ nka a ko i bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ ko y'a sɔrɔ i maaya ka kɛnɛ a tatɔla numukɛ ma k'a bɛ wuli k'i jɔ ko f'a b'a kunkolo kɔmi n'o jama fasɔn sera e ma o dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a faamu parce que o kɔrɔ de k'a fɔ ko kamalen kɔrɔ yɛrɛ de nana e dun mako b'o de la walasa ka dɔnniya d'a ma wala bon i ɲɛ b'o la o yɔrɔ la cɛw de bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la ye cɛw de bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la ye o kɔrɔ ye mun de o kɔrɔ ye fɛn min numukɛ yɛrɛ bɛ kɔnda quoi a yɛrɛ bɛ kɔnda a bɛ nisɔndiya parce que mɔgɔw bɛ ka s'a ma olu dafalen u ka cɛya selen don a mako bɛ mɔgɔ minnu na merci u ka cɛya dafalen don mais i bɛ ka taa sɔrɔ o fana kɔnɔna na c'est à dire n'i y'a mɛn ko tere a bɛɛ y'o jinɛ kelen ye tere tɔw fana b'a la parce que i bɛ se kosɛbɛ numukɛ bɛ se dɔw ma i bɛ taa sɔrɔ a dɔw kɔlɔkisɛ suguni kɔlɔkisɛ kɛra 2 ye i bɛ se ka taa sɔrɔ dɔw ta kɛra 3 ye suguni kɔlɔkisɛ ye mun ye bon o b'i n'a fɔ wulu kunkolo o bɛ se ka kɛ 2 ye dɔw ta bɛ kɛ 3 ye dɔw ta bɛ kɛ 2 ye mais numukɛ fana de b'o dɔn dɛ ko n tɛ a fa n'a ba t'a dɔn a t'a ye ayi a numukɛ de b'a ye kosɛbɛ donc f'i ka kɛ ɲɛfilatigi fana ye bon hali n'i ma kɛ ɲɛfilatigi ye ayi nin ye ɲɛfilako ye n'o tɛ a dulonnen bɛ mɔgɔ min na o yɛrɛ t'o ye la n'a fɔra k'a fɔ ko fitinin o fɛn sugu b'o nɔfɛ o fitinin e y'a bolo ko ala yɛrɛ ta kɔ i ye ko sɔrɔ ani gɛrɛ tɛ ban ko n tɛ numukɛ de bɛ se k'o gɛn ka bɔ yen i y'a faamu dɛ donc ko caman b'a kɔnɔ o ɲɔgɔnko n'o yera ye i bɛ se ka taa sɔrɔ bon ba bɛ se ka bɛn a fa ni a ba kan ba wala ba ka bin wala numukɛ b'a fɔ bon n bɛna aw den m'a don cɛya rɔ nka aw bɛ ba sara tellement a gɛlɛya fɛ wayi a y'a sɔrɔ a tilara ka ban yɛrɛ dɛ nin bɛ fɔ fɛrɛ lɔ de o y'a sɔrɔ a tilara la ka ban a b'a fɔ karisala dugutigi i b'a fɔ karisalakaw ye k'u ka ba kelen di yan k'u den tun bɛ tan nɔ n'u ma sɔn ko m'a segin bilakoroya rɔ non ba bɛ di ba bɛ di dɛ non o ba bɛ di donc ba bɛ d'o la i komi numukɛ hali sisan a bɛ i ɲɛ bɛ hali nin den fitininw na mɔgɔw tulo bɛ n kan na a bɛ se ka kɛ dɔw t'a sɔrɔ ko i bɛ dɔw bɛ u b'u den fitinin bolo ko mais a bɛ kɔ waati min na a bɛ se ka k'i komi kabini ala k'a d'a ma bolo ko a bɛ segin denmisɛnninya la a bɛ segin bilakoroya la o tɛ gansan ye o n'i y'o bɛɛ kɛ kunfɛtɔ ko ye dun bilakoro dɔw bɛ u bɛ se ka boloko ko 7 kɛ sagoma kelen a bɛ tigɛ a bɛ nugu a bɛ tigɛ a bɛ nugu ntɛ o ye cɛya sira de ye wa u ye mun de b'o kɛ bon dɔw bɛ yen c'est à dire foyi tɛ mɔgɔ sɔrɔ gansan i y'a faamu dɛ i bɛ den dɔ wolo mais i b'a sɔrɔ a bɛ ni cɛya cɛ i y'a faamu dɛ cɛya bɛ daminɛ depuis ni bilakɔrɔlama de ye donc fɛn min b'a wolo la numukɛ kɔni n'a de bɛ se ka bɛn a ma de kɔnɔ tɛ hali a fa n'a ba yɛrɛ t'a dɔn fɛn sugu mɔgɔ sugu min don donc depuis ni e sogoni tigɛyɔrɔ i ye cɛ i tɛ cɛ o bɛ dɔn numukɛ fɛ o numukɛ fana de bɛ se k'a da dogo k'a fɔ fa ni ba ye aw denkɛ a bɛ ta a ye kɛ tan o de bɛ se ka kɛ sitigiya b'o rɔ sintanya b'o rɔ den camantigiya b'o la ayiwa dentanya b'o la i b'a kɛ to yala muso bɛ cɛ sigi nɛgɛkɔrɔ wa muso ka cɛ sigi nɛgɛkɔrɔ bon a bɛ se ka kɛ mais a kaw bɛ yen a kow de bɛ yen i delila k'a ye wa bon ne ma numusokɔrɔba ka cɛ sigi nɛgɛkɔrɔ numusokɔrɔba ka cɛ sigi nɛgɛkɔrɔ ni n ko n y'a ye o ye fɛn wɛrɛ ye ne ma a ye i ma deli k'a ye i y'a mɛn m'a ye m'a mɛn mais a bɛ se ka taa cɛ dɛmɛ su gundo la ka sɔrɔ mɔgɔ t'a ye fana o bɛ se ka kɛ
Ami Traoré tun ko ale bɛ fɛ ka don i ka tɔn na k'a b'a an fɛ yan kosɛbɛ k'an fana b'ale fɛ kosɛbɛ ko mais k'a tɛ se ka don an ka tɔn na yan parce que muso tɛ se ka nin ko ninnu kɛ. Ni muso b'a kɛ mais a b'a kɛ musoman. A b'a kɛ musoman na. Kosɛbɛ. Ami k'i ka na k'i b'an fɛ yan an fana b'i fɛ k'i ka na an ka se k'i bolo don Ala ka climat d'an ma. A faamu na. Fura min bɛ si kɔrɔ bɛ fura si la wa? Kɔrɔba de bɛ fura si la. Ayi Tatu e k'i sen bɔ clip la fɛ Modibo muso ɲaragilen de ka k'i ka bi dɛ. Tatu fana ko k'a sen b'a la. K'a ka labɛn. Tatu k'i labɛn. Ko maakɔrɔw bɛ so. N'Ala sɔnna ma. Fura in kɔrɔ bɛ fura in na wa? Kɔrɔba de bɛ fura la. Hali bi duguba n'a ka dugubaya bɛɛ i b'a jateminɛ sisan ni musomanin kɔɲɔ bɛ kɛ u b'a fɔ ko sengo furasiw laadaniw ko de don a bɛɛ tɛ se ka dabila o n'i y'a bɛɛ dabila dɔ ni nɔgɔ bɛ taa koyi i y'a faamu dɛ donc furasi ye fɛn fasɔn dɔ ye a b'i n'a fɔ nin bɛɛ ye ɲamagɛn baara ye ɲama bilakoro a bɛ fɔ ko ɲama t'a la i kɛra cɛ o i kɛra muso ye bilakoro ɲama t'a la a bɛ fɔ ko ko tigɛ bilakoro de bɛ se ka kɛ foyi t'a la mais n'i bɛ don cɛya kɔnɔ donc a tɛ ɲa fiyewu fɔ laada dɔ de ka sigi la min bɛ sigi ni bilakoro tɔw différence ka bɔ ɲɔgɔn na o bɛ cogo cogo a b'i n'a fɔ sisan n ɲɛ bɛ hali o bolokoli la ala bolokoli bɛ jinɛ kɔ bolokoli bɛ yen mais ni nin sera waati fɔ i a laada ka sigi la de tant que n'a laada ma sigi la i tɛ se ka fara cɛbakɔrɔw kan donc a ɲamagɛn kelen min k'i la furaci min k'i la ka ɲɛnajɛ k'i la bolokoden tɔw bɛ taa jɛ kɛnɛ kan cogo min na e fana bɛ taa jɛ kɛnɛ kan ten or que o y'a sɔrɔ jinɛw y'e boloko ou bien i n'a wolola bon caman n'a bɛ wolo ni bolokoli ni i bangera k'a sɔrɔ i sigilen don nɛgɛkɔrɔ ka ban kɔrɔ b'o la wa? Kɔrɔ b'a la o kɔrɔ tɛ ban yɛrɛ a dɔw bɛ sɔrɔ den fa yɛrɛ ka cɛya yɛrɛ ɲɛɲini cogo fɛ fa bɛ kɛ sababu ye den ni cɛbakɔrɔya bɛ na o ta den ni cɛbakɔrɔya bɛ se ka na a dɔw y'o ye dɔw bɛ yen a caman bɛrɛbɛrɛ bɛ yen i bɛ se ka taa sɔrɔ wolomuso a ye den caman wolo a ma se ka jɔ fɔlɔ mɔgɔkɔrɔ tun tɛ foyi k'a kunfɛ o mais dina sisan ni denkɛ sata cɛra i bɛ se ka taa sɔrɔ laban bɛ n'a sara a caman bɛrɛbɛrɛ bɛ u b'a fɔ ko yanni k'a su don a taa numukɛ wele ka na k'a boloko fɔlɔ i ye a salen mais dan ni numukɛ nana sisan numukɛ b'a sigi nɛgɛkɔrɔ a su bɛ sɔrɔ ka don ni den wolola o kɔfɛ o b'a sɔrɔ a sigilen don nɛgɛkɔrɔ o den tɛ sa bilen dɛ o tɛ sa ayi o tɛ sa bilen o bɛ sa dɛ nka a kɔni o bɛ mɔgɔkɔrɔbaya o bɛ sa en fait a tɛ to denmisɛnninya la ale tɛ to den i n'a fɔ a bɛ fɔ min na ko ba kasara voilà olu tɛ to denjɛniya nɔ bilen donc mɔgɔ ka kewu caman b'a kɛ bolokoli dɔw b'a kɛ tulosɔgɔ ye kɔnɔ tɛ n'i y'a kɛ bolo kari ye a bolo karilen de bɛ wolo n'i y'a kɛ sen kari ye a sen karilen de bɛ wolo i y'a faamu dɛ bon a hakili la k'a fɔ ko bɛ sa waati min na o ye dutigi de ye koyi ata Modibo ma min faamu den kasara bonyana muso ma a bɛ bange yɔrɔ min na dɔw bɛ tile kelen de kɛ a bɛ sa kosɛbɛ dɔw bɛ tile kilancɛ kɛ a bɛ sa dɔw bɛ bange yɔrɔ min na dɔrɔn heure kelen heure fila a bɛ taa dɔw dan ye tile saba dɔw ta ye dɔgɔkun kelen ala ka musolaka bɛɛ kisi o ma ala ka den di musolaka bɛɛ lajɛlen ma den ka di ala ka den diya di musolaka bɛɛ lajɛlen ma mais Modibo e filɛ ka fɛn dɔ fɔ an ka farafinya an y'a lafili k'an ka segin an kɔ k'an k'an kɔfilɛ an ka mɔgɔw ma foyi kɛ gansan nka mɛn Kulubali da k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw tun ye juifu noirs de ye kosɛbɛ a y'a fɔ u y'u sigi k'u hakili jagabɔ fɛn fɛn kan an b'an pan kunna de n'an y'an pan kunna an b'a ye an ɲɛ la kosɛbɛ fura t'a la f'an ka segin a ma olu de ye fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw ye k'u tun ka kegun n'an ye u bɛ kodɔn n'an ye u ma foyi kɛ u kunfɛ u ye fɛn fɛn fɔ ka tɛmɛ a san 400 500 500 1000 de filɛ nin ye wo ko kelen bɛ sen na wa n'i y'i pan kunna i b'a y'i nɔ la aw dun ko k'an kalannen don an taara wali kalan ta k'a don an kunkolo kɔnɔ an tɛ ka taa ɲɛ an y'an ka mɔgɔkɔrɔw tabila a ye an ye Moriba ni yaasa t'a fɔ yan
nka e filɛ ka nin min fɔ nin Modibo den saya mana gɛlɛya mɔgɔ min ma ni den sara n'a kɛra cɛman ye k'i bɛ se k'a sigi nɛgɛkɔrɔ yan'aw k'a janaja kɛ a mana kɛ den yɛrɛnin ye cogo o cogo numukɛ wolo min b'a dɔn numukɛ wele min b'a dɔn o bɛna a bɛ den yɛrɛnin nin sigi nɛgɛkɔrɔ a bɛ taa a ka ca Ala fɛ ba bɛ wololi kɛ a b'a sutura n'a y'a sutura n'a y'a kɔnɔtɔ kɔfɛ ni den wolola a bɛ kɛ min sigira nɛgɛkɔrɔ a bɛ k'o de ye o tɛ yɛlɛma fiyewu yɛlɛma cogo foyi t'a la n'i y'a sen karilen de bɛ wolo n'i y'a bolo kari a bolo karilen de bɛ wolo n'i y'a tulo sɔgɔ ka nɛgɛ don a ni o de bɛ wolo Modibo bɛ se wa bon ni n kɔrɔla mɔgɔkɔrɔw la i ma donna mɔgɔkɔrɔbaw la ni ne y'a ma don mɔgɔkɔrɔbaw la ko n'o tɛ ne ma se o place rɔ fɔlɔ Ala k'a tile ɲuman d'an ma Ala sɔnna ma non bi de ka di nɛgɛjuru ye 20 21 funifu 11 an bɛ mɔgɔ 3 ta an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ Ala k'a tile ɲuman d'an ma an ka segin an kɔ o de da ka d'an na dɛ yɛrɛ tilenna somɔgɔw bɛ di an bɛ dankun na dɛ ma fɛ ka hakili fɔ ka numukɛ ka kuma sɔn ji la quoi n'Ala sɔnna an yɛrɛ école-lama an tun bɛ ka fana waati min na an ka jatigikɛ muso jiginna n'a tun jiginna den bɛ ban n'a jiginna den bɛ ban mais a nana jigin denmuso la o y'a sara min kɛ o y'a sen 2 bɛ kari k'a da kɔnɔna na kosɛbɛ u ye den kari k'o da kɔnɔna na ka den fana kari k'o da kɔnɔna na ka taa sutura fɛ a bɛna den min sɔrɔ o la o den wolola n'o sen 2 bɛ ye siga t'a la a sen 2 bɛ karilen a sen 2 bɛ karilen donc den nana taama a tun bɛ taama o cogo la sen fura bɛ yɛlɛmana kɔnɔna fɛ a tɛ se ka tugu ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma kosɛbɛ mais den nana kɛ npogotigi ye ka sɔrɔ k'a ban ne kɔni y'o ye o kɛra ne jatigimuso la i da sɔgɔ munna olu y'o 2 kari munna ko kɔrɔbɔ de tun don wa ko kɔrɔbɔ tɛ bon komi saya de tun gana gala la quoi saya n'a ye min sɔrɔ a bɛ sa dusukasi de b'a kɛ voilà o kosɔn n y'a fɔ min ka kewu o b'a kɛ k'a nɔgɔya voilà n'u ma tulo sɔgɔ ka nɛgɛ don a la o bɛ tulo sɔgɔ ka kolonkisɛ don a la voilà donc olu ka nɔgɔ nin ta kɔni kɛra sen ye o kɛra ne ɲɛna a b'o cogo la i ka kuma fɔ di la merci an bɛ ka kila mɛ i tɛ baro la i ni baraji Ala k'i balo ɲa la amen an b'i fo an bɛ dankun na nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 n'i bɛna n'i ka sɛ bilen ani ka woro bilen i b'an sɔrɔ dankun na yɛrɛ tilenna dasɔgɔ ni ko kuma b'i bolo radio min b'i kɛrɛfɛ i b'a faga oui denmisɛnninw dɔ bolokoli joona ka ɲi wa ou bien a ma ɲi de an b'o de kuma ta sisan an b'o de kuma kan o karamɔgɔkɛ i t'i denkɛ to yen a ka san 7 kɔni sɔrɔ n'a tɛ san 10 sɔrɔ i bolo ni n'a ba bɛnn'a la parce que bi ta ye de ni n'a ba bɛnn'a la ye bi ta ye bon ne ta t'o ye a banna an mako b'o de la sa cɛ a bɛ fɔ an mako b'o de la voilà ne ta kɔni n'a kɔrɔbayara an mako b'o de la kɔrɔbaya de kɔni ka ɲi an balakaw lagositɔ tɛ dɛ kuma bɛɛ n'a fɔ cogo don voilà sinon n'i y'a mɛn yɔrɔ yɔrɔ ko cɛbakɔrɔ musobakɔrɔ de b'i bolo donc anw tɛ se ka kɛ foyi ye an balakaw kɔ an mako b'o de la voilà i t'a to a ka san 7 sɔrɔ o bɛ fisaya ma dɛ n'o tɛ i b'a tɔɲɔ dɛ n'a ye san 30 sɔrɔ a bɛna fura ɲinini daminɛ a tɛ wuli n'a ye cɛya fura bɛ marché ni diɲɛ fura bɛɛ ye sisan Ala ka tile ɲuman d'an ma nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 allo n balimakɛ Lamine an bɛ dankun na i ka sɛ bilen b'i bolo Lamine ne b'i kɔ ne kɔ i tɛ tugu Modibo ko kan ne to yen a ye tugu Lamine kɔ Lamine de y'an ka donsoba ye n'u ko dankun na law mɔgɔ fɔlɔ bɛ taa ne de don dɛ e m'a mɛn Bula Mugo kaba ko Lamine tɛ maa bi kaba ko Lamine kɔ kɔni o kɔni dans law e kɔni bɛ kisi i sen ka di
Lamine ne bi ala ko mi ko ayiwa n'u ko dankuna law mɔgɔ fɔlɔ bi taa ne don dɛ i taara bi tugu ko kɛ Lamine ka foli do Mayiga donc i b'a dɔn ni an ko ni jagoya don f'an ka foli kɛ a diyara n ye n'o tɛ émission taabolo ka ɲi kosɛbɛ n'Ala sɔnna a bɛ dugawu k'aw bɛɛ lajɛ ala ka sini kɛnɛya di amina ala k'aw mɛn k'a kɛ amina ala k'aw mɛn ka mɔgɔw ladi amina donc o ka foli do a diyara n ye an b'i fo merci beaucoup merci n tɛ welela Modibo ayiwa ni i ye nin bɛɛ ye i ye adamadenw seri ma i ka denmisɛnw seri ma i yɛrɛ teri n k'a mɛn i yɛrɛ filamaw parce que i bɛ taa fɔ numukɛ ye yɔrɔ min na ko ne fa ko k'i ta kɛra cogo min na k'i kan fana ta kɛ ten se k'i filanw de seri ma kosɛbɛ kosɛbɛ e y'a filanya minɛ i filanw seri ma ɔ Modibo ni mɔgɔ min kulila o yɔrɔ la o i filan ninnu na o e n'o cɛla mun de bɛ fɔ a ye o yɔrɔ la bon kabini o yɔrɔ la c'est à dire o ye fadento dɔ ye quoi kule Modibo n ta tɛ n farikolo ye dɛ i ta tɛ farikolo dimi bɛ ka se ma Modibo a ma nɔgɔn dɛ e kelen tɛ e ni ɲɔgɔn ba kelen mais Modibo ne ni ɲɔgɔnna ninnu tɛ kelen ye o n ko de donc sogonin de bɛ la n'i ye cɛ o tɛ Modibo ne ye cɛ de ye Modibo n ka muru dalen don ne ɲɛ b'o la ne ɲɛ bɛ e ɲɛ bilen cogo la mɔgɔ fɔlɔ min fɔra ne kɔ ne ɲɛ b'olu ka basi la Modibo an y'aw ye bilakoro bɛ boloko don min na a bɛ tila ka silamakɛ boloko don a yɛrɛ i y'a faamu dɛ ale ta tigɛra sisan a b'a fɔ ko dɔ in k'i sigi a ta tigɛra yɔrɔ min na dɔrɔn a b'a fɔ parce que bɛnkɛ de kan ka numuden boloko a bɛnkɛ numuden bɛnkɛ de kan k'a yɛrɛ boloko d'accord donc n'a bolokolen kɛ sisan i bɛ ka taa sɔrɔ bamanan ne tɔw de bɛna tɔgɔ la a bɛ sin k'a fɔ bɛnkɛ a den ani ɲɔgɔn ka silamakuntigi ye ne b'o ta kɛ a yɛrɛ ta kɛlen kura a sonsorilen dimi b'a kan fo ka ɲa kɛ nka a b'a kɛ hali o bɛ ɲa n'a yɛrɛ ta ye o ye cɛya de ye n'a ye dɛ nka ni ye k'a fɔ cogo min na nin si tigɛ gansa i y'a faamu dɛ Modibo e bɛ o dusukun na min ni mun de ye ayiwa ko nin ti ɲa fo i ka taa dankun na dɛ an bɛ dankun na an ka sɛbilenni woro yɛrɛ tilenna oui kuma b'i bolo oui nba n ce ne karamɔgɔ fo ne den dɔ de bɛ yen nɔ a fitinin ko a sigilen de wolola quoi ni bɛ se ka kibaruya de dɔw kan wa basi t'a la a bɛɛ ye garisɛgɛ dɔ ye mɔgɔninfinya na quoi mais a den sugu kana ni i den tɔ kɛ kelen ye quoi parce que a caman bɛrɛbɛrɛ bɛ mɔgɔ gansan tɛ quoi ne seginna ka na minɛ cogo dɔrɔn komi e de y'a wolo or que mɔgɔ bɛ den dɔ wolo mais a ka fisa ni ye quoi nka bi an bamanan ko karisa wolola n tɛgɛ ou bien a wolola ne ɲɛna e bɛ fili kɔnɔ dɛ i bɛ den dɔ wolo a ka bɛnɛ don i ka sujuru bɛ a ye o tɛ ka cɛkolonya ye o ye daka de ye donc den o den bɛ wolo ni a sigilen don nɛgɛkɔrɔ a caman bɛ a caman ye jinɛw nɔ ye a dɔw ye ala yɛrɛ ka masayaw ye quoi a dɔw ye e yɛrɛ ka cɛya ɲɛɲini cogo ye tellement que i yɛrɛ ye cɛya ɲɛɲini nin min n'a ka cɛya bɛ se e ma quoi donc n'i y'a ko tɔ ɲɛɲini n'a fɔra ala bɛ maa da walijuya kama nka i yɛrɛ fana k'a tɔ ɲɛɲini dɛ wa n'a fɔra ko jinɛ bɛ bɔ i b'a ɲini de n'i m'a ɲini fadenw min saraka fa bɛ can ala kana ta ko ye ala ka barika don ala k'i sigi a suma ala kana to janfa ni nkalon la ala kana to namara la ala k'o kɛ ne tɔgɔma ni ba mun su barika ani damugo mun barika ala k'o kɛ kankansigiba su barika ni subadama su barika ni segisala su barika ala k'o kɛ bɛnbakɛw su barika ciba kanu kosɔn sallallahu alaihi wasallam k'i ka n'i sigi i ka wuli k'i ka n'i sigi i ka wuli n'ala sɔnna a ni ce Modibo ayiwa ko ne kana kule ko n'o tɛ ko ne ye fadento dun ala dimi bɛ n kan kosɛbɛ hali kule misɛnnin hali si tɛ se k'a fɔ hali tɛ se k'a fɔ ko si ayiwa basi tɛ n y'a faamu n'an da fara n yɛrɛ kan i da fara i yɛrɛ kan dɛ an ka taa nka n'an bɔra o yɔrɔ na e kɛrɛfɛ o n ye dimi min bɛ n fari la n bɛ se ka n jɔ ka kule walasa dimi in ka bɔ ayi hali ma kulo fɔ k'i da fara f'i tulo kɔrɔ sa e n'i kungo de bɛ ɲɔgɔn na n y'o de faamu sisan o bɛ sɔrɔ a la wa
Donc ni mbore ka fe o sera la me fere bola o kule façon bi parce que o kule façon chama mi ke chugo mino a chama mbere ba so o bulu ko dilama o bo me ko ta bana ko tala bon o tale bana ko tala e kule chugo mi ngadi bo ke turo so sera kumune do sari o ba fo gonno ki be ki yere nyini de lafiya de be gana nini bon na bora kuma kono kana isi ta so somo ya kunga mede me mashi to nyini nga abo were de madini nyanje wa munu fono be kuma kono fono tina fo so de bana abisi ka keda awa sigi gwa koro de ka yele nyona ko chaw kita bila ba kwa kuna na don abe fo bo dlokim be dum ategele ko fe dlokim be do sebe min be kana we diagoya de wa way bon o munu loyi nyeba ngam mali kono nano arashi bena ka lada chuado bolo ko de Solomon deun a bebe blogi bado mais do tay galay do tay bloki jemay donc do tay bore do tay nyegene bolo ko de fini yenu nyemme arashi arasudo ya famde do be fugulando mais do bo te fugulando do bo be sebendo mais do bo te sebendo donc blog ba jeni avec kala ka do kala maintenant avec do kala yoromno numuke de be wele ka bloki dam numuke ba ka dongo ya ke bloki na ka soroka do kala ala yere tako sakoni e bi ka kalo saba ke gwa koro ka bo suwa ka datela mo jugu tisika foikila bashi foitila ala yere tako parce que ni ya basi ka to isoro o yorolo na gwana ni numuke taranyinga o numuke bi jo ko ayta ko ba fana bache o yoro ni be sebita ke fan bamu nyami nyinga o baba fo ko jongo ngala ko karata fa ba fo ale dimine funa ya fota o wanne o ma jibon danguna atikatane o yoro ni babu faranyanga kata jibo danguna o ya kenyane ya famde donc dangu bi ben mbero ni mbe fono be donso ya de kono voilà abi famu modibo itazo ko cheya soro chugo kacha a doniya kacha e koni kama kite saramugu mimbi o diara nye kosebe modibo mimbi tigeni o o se ka ke fendo e ka ke sebe ka dima e ka jana tige kono katawa o midloyi ama se sebe ngo yeremo nante bi wolobali sigila fo folo do blakuruka yere danyere la asugoni bi tige yoro mino aba sura ya wulu dafurko mino yoro ni baba jeni ka nyimi ka munde ni ka nyimi di wulu dafurko yin aba jeni yoro barka fana mi kewa bo e ma fuko cheya moro e janga dumando na me fu ko ne bisaka ke Jaga segu ke bala tununa charo mora sigle ye ko maga tuna pe ma jamanu jaga segu la pa ma not na jangana pe tununa segu kapitene alu pe tununa jaga maragala pa ma not na mulai jangana maga bo sama kala ne nyuru fole janga sunu ko ma ja ka sewara kala to ba no le nya so ba aga sina nyana ma dine kramro ma te to ko sama jame sa tu la penda aku wali kurai mama tununga me sunu kumaja jaga kumi jose tununa jaga mazandola sama ja tununa jaga njola jurugura tununa sira korani la minu tununa jaga dabango la suturo da tununa na ba tununa daba jaga nyoko na famza tezuga ka sunu jenga la ba ma no le njoje wele duti njobo ho jara na sunu jenga ngono kabilange jara wele ba jara ke buru ma dunu me ka wasanga ya do ka abudu ko ga wele kan zumana wele bufa ka wele ka do ya sa wele jaga jara ke ngulo sile sra ya do jaga ngulo sa ezra la nya sra ya do na
ti kuma kuma tu na fa ma chamanu kapana nga bugu chagala wala the watra wala tu na sunu kuma ja masir ke sangare ma tunu nga metum la kala bala nyebe tunu na ma kala bu goroba be ne kala bu njene be ne ko bura mo goroba ne bura mo njene shimo ma meni jaga gwenguru ni shimo metna gwenguru na sunu kuma ja ko mala bala chi na ko di tada ya tada wa tada funa ka suma hende to lo he ko ne wa tunu na ajara mo ya tada be se kola amaja mo be tada ya tra be se kola mashitana bugu dugu ye ko jama ngone ko lahu ya tunu ko wacha ngamugo nye ko la ko ra franye la wada da ngigi bula de songuna te ka sabale sono ko wacha ma chokora tu te ba ko nonna da hado ko le tu ye da do na be ki ma mu da wajala le male di ye bene ka wate apare ka mobli ko la te srani ro ya jaga waro ko buya te ba fola da jaga samana ba shi tununa jaga musaba jalo le jaga tlama ngoro ni jalo ye wanu mangoro ni fana ye wajele mangoro ni kwata ye wajara mangoro ni sangaranga ye jaga ne mani ni dozo jete ro jama no musaba jalo ni zo mazribe mudale matrunga me ka waprigo jaga mo mani chatri ko mo de sa kola wasribe ba wol mo bulu la ko la de ta proba mazribe mudale matrunga me ka waprigo kangone bo bulu wele kamur bo jagde wele kasamuka kala no me barakada jaga Lagos mu jarana pladugo anyangre jalan wele kasa ko masani to wele sereba jaga Madina ko la trago jarana ka war pladugo jaga nebra ka uru groba tununa jaga nebra ka uru jene tununa majuran la bamba na jagde bale tununa ami sinkana kuma keso kono a dankuma nogon bi de murgo anye ayo anye shawbla anye woro ci kozaba anga kuma munu be ka boni yoro na ta ni meni man nogon de murgo ko ceya kono i ceya be tige nunguni min be tige ko on no goni na kiba fo ko ka munke ka jeni e be se ka mena ka jeni ka nyime o yorope ka do tasuma la ka jeni ka i maya bashiment tu bolo patio donc aw bolo sisan ne ma min fam numunke bolo sisan na tigara na ale ya ka framugo kala o e no ale de sage abana futila ale tabana e fana ta no ale de flu Benzema de bolo ane chela de rosa diminta la aywa ejo ambi sigan ko don fitini docteur tabe dokun saba ke numun tabe tlejel ke bon obi dépend beni bolo farkolo chuga beni farkolo chuga do suno bolo koli numu dobe aka Suleman de bisika Kenya dogo kunkle ya famde o nga dobe au tabsika temoka dogo kunfla mais numu kem tamana gela chugo chuga teme dogo kunfla ka ay no ni ya temne o kandro sike bolo ko de re farkolo de may beni farkolo chuga do ya fam de konte furam mi kala tibo karla kan ne soro ade modbo maya kuntegele o jenne ka nyimi obe munde kofo abe min kofo abi chefarian de kofo aba jira ko eche to no lamini no ay mo ne eche ka soro mo konun kunu o do kunu ni ko do mene awo bo kunu ni de kura de farale ka cheka ere sera ki dabri sugola ko nyimi yoro mun yara far sugo o nego ke ebe jagte kala sisa esige bo jati no na ntato lo kama muto ka turu yera la ka boti akan na toy na jo ba juli mingu na ye meka muru turu yera la meka boti ka turu yera la ka boti o ta ganza de
a bɛ bɔ fa Afrique du Sud a tɛ bɔ kala ayiwa bon nin bɛɛ ye cɛya ye nka gansanw tɛ parce que muru min kɛra k'a tigɛ muru in tɛ muru gansan ye a faamuna wa i bɛ se ka taa sɔrɔ olu dafuruko in yɛrɛ fana yanni o tile ka bi fɛn dɔ b'a la donc a bɛ mago dɔ ɲɛ ye mako b'o yɔrɔ de la o Modibo kana siramugu min sa bon ne ka min fɔ ne o dafuruko nin jeni dɔrɔn k'o ɲimi dɔrɔn kɛra dɔ farala n ka cɛya kan nka a bɛ ko wɛrɛ ɲa fana ayiwa bon o ko wɛrɛ min filɛ ye o kɔni ye sira min ye fo ni sira dosobɔ mɔ ko n'o tɛ o dɔnniya tɛ n na ala k'a kile ɲɔgɔn d'a ma a ye siramugu minni daminɛ n y'a dɔn ko janfa bɛ y'a ko la nɛgɛjuru ye 20 ni kelen funi fu 10 ni kɛlɛ n'an balimaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ tilenna allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo hɛrɛ bɛ hɛrɛ ne ma fɛn fɔ ni bolo kora ko o sogo di ma i yɛrɛ ko ɲimi wa awɔ kɛ o tigi o kelen subaga yɛrɛ ayi o ni suya tɛ kelen a n'a tɛ kelen ye u tɛ fan kelen fɛ yɛrɛ suya tɛ kelen ye suya tigɛ ka tila ka ɲimi k'ala k'a jeni ka ɲimi cɛya dɔ don u tɛ fan kelen fɛ o de y'a to an ka segin so an ka segin so ala ka ɲaga d'an ma amina an ka taa so ɲɛfɔli ka kan ye nɛgɛjuru ye 20 Moro i y'a faamu sisan i y'a faamu kosɛbɛ ne ma jama tigɛ ma dɔnkili k'a la fɔlɔ k'a ɲini k'a faamu dɔnbaliya ye dibi ye yɔrɔ ko ten n'ala sɔnna dɔnbaliya ye dibi ye hɛrɛ tilenna Lamine ça va baasi t'an na i ka worobilen b'i bolo sɛbilen bɛ yen du courage n'ala sɔnna bon kuma fɛn jila kuma na a bɛ ka min fɔ a kɛra anw yɛrɛ la parce que mais anw fɛ u b'a fɔ o contraire u b'a fɔ ko samara wolo datigɛ samara golo datigɛ samara golo datigɛ n'aw tilala opération u b'a bɛ ta siri k'a bila poche la la n'a nana i b'a bila n'a bɔra bolokodenso la a bɛ bon mɔgɔkɔrɔba kɔni b'a kɛ ka cɛmisɛnninw labɛn mais ɲimini kɔni o t'anw ka laada ye dɔw b'a kɛ ji la cogo dɔ la ni fɔra dɔw k'i ko n'a ye dɔw b'a kɛ sɛbɛn in cogo sugu dɔ la ka don den na mais kɔrɔ jumɛn de fɔra e ye o kan bon kɔrɔmafɔ y'a kan mais labɛn kɔni don i b'a dɔn fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw kun ka gɛlɛ ka contrat ni direct kɛ denmisɛnnin quoi mais e kɔni b'a faamuya u ye fɛn dɔ k'i la min kɔni ka ɲi e yɛrɛ ma o ye denya ni bangebaga cɛ danaya ye mais contrat ni tɛ f'i ye k'a fɔ nin min kɛlen fili la nin de don t'o fɔ voilà parce que n'i y'a bɔra bolokodenso la mun bɛ sigi aw kunna infirmier bolokoden ka infirmier don an b'a fɔ ko zɛmɛ bon ale de bɛ parce que bolokoden ka di subagaw ye quoi donc ale de b'aw kɔlɔsi yan'a bɛ taa passement na sɔgɔma i b'a sɔrɔ a bi u ka alcool bilenman nin tuma dɔ la i b'a sɔrɔ bandi bi ja i la donc a b'olu entretien k'a la la n'aw sera passement kɛyɔrɔ la bɔ bi ja quoi voilà en même temps ale de b'aw kɔlɔsi sufɛla la a datɔ la a ka dumuni kɛcogo la komi a filɛ ka cɛfarin dumuni min fɔ n'a ye dumuni kɛ daminɛ cɛ o cɛ ye dumuni fiyɛ i t'a ɲɔgɔn fila kɛ aw fana ta tun ye togoni ye wa Lamine a b'a fɔ cogo min o de don cɛ ye nin gɛlɛya dɛ cɛ a tɛ fifa non bon mɔgɔ ye laada bila mais a ne mo i bɛ ka min fɔ a ka émission in c'est très important du courage an ka segin kɔrɔlen ma n'o tɛ a ma ɲi dɛ a ma nɔgɔn voilà parce que e yɛrɛ ka émission na min mɔnɛ bɛ na maa tɛ se ka mɔgɔ gara fɛngɛ quoi mais ala ka hinɛ comment dire la fakoli la quoi Kamara wallahi e ɲɛ b'a la Kamara ɲɛnafin bɛ ne na i ka plateau kan dɛ wallahi n y'a faamu mais an ka dugawu kɛ ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ la amina wallahi i ka plateau in kɔni kan bon an b'u fo n'o tɛ k'a fɔ maa bɛna min bɛ se ka ne yɛrɛ fɛngɛ ka tɛmɛ kan non Kamara kun il était croyant wallahi dɔn tun Kamara la kojugu a diyara n ye mais bɛɛ ni si danyɔrɔ don ala ka hinɛ Lamine du courage a diyara n ye ala k'a n'aw dɛmɛ amina an b'i fo i ce weleli la an bɛ dan kun na bi ta in ma nɔgɔn dɛ Modibo o kununtɔ tɛ nɔgɔ voilà komi a fɔra cogo min na a yɛrɛ y'a fɔ Modibo bɛ se ka ɲɛtugu k'a kunu o sera ɲɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn ko o ɲɛtugu bɛ bɛn ma kɔnɔ tɛ n'a ka di i bɛ ɲɛ basa mɔɔ ɲɛ Modibo tɛ se ka ɲɛ basa k'o kɔni kunu hɛrɛ tilenna allo Kɔrɔmuso i ce somɔgɔw bɛ di alhamdulilayi an bɛ dan kun na émission tagabolo ka ɲi émission tagabolo ka ɲi a diyara n ye ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ dɔw b'a fɔ ko mɔgɔ sigi nɛgɛkɔrɔ ko numukɛ dɔ ka n'a lemurukumuni fɛn fɛn tigɛ ko maga tɛ k'i yɛrɛ la n de bɛ fɛ ka karamɔgɔ ɲininka o koɲɛ de la i dansɔgɔni ko nba ne tɛ se dɛ mais ni ala ka hinɛ ne fa la a tun b'a kɛ kosɛbɛ awɔ sagomada kelen a tun bɛ se ka mɔgɔ 100 sigi sagomada kelen lemurukumuni na
magatega tigi yɛrɛ la magatega tigi yɛrɛ la a tɔgɔ bɛ wele dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ Lamini don a bɛ kɔni ye Lamini ka lemuru ye Lamini de ye ko sɔrɔ bi dɛ n'a y'a sɔrɔ Fode Musa don a bɛ kɔni ye Fode Musa ka lemuru mais n'a ye lemuru in tigɛ e min tɔgɔ wele i bɛ bɔ dimi kalama i farikolo la wa e bɛ bɔ dimi kalama o y'a sɔrɔ tila kɛra a b'i komi dugumɛnɛ ci dimi yɛrɛ t'o la yɛrɛ dimi t'o la mais numu fana bɛ ɲɔgɔn dan dɔ de ye o ye dɔnniya yɔrɔ ye o ye dɔnniya de ye o tɛ gansan ye a faamuna ok an tɛ an b'i fo ok merci beaucoup i cɛ weleli la nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 kuma b'i bolo yɛrɛ tilenna allo oui n balimakɛ kuma b'i bolo an bara man ce Moro ɲama de don ɲama kɔri baasi tɛ yen ayi baasi foyi tɛ yen denbaya bɛ di baasi foyi tɛ muso ni denw kɔri baasi kɔni tɛ yen mandara foyi tɛ yen bolokoli ko a kɛra ne yɛrɛ bolokora ka sɔrɔ ne ka taa san 4 ye y'a sɔrɔ o waati an kun bɛ saba de ci wala bon komi n ko ka don o la n y'o de fɔ a ɲɛna n ko sanajima n ko komi ale ye maraka a tɛ sanajima kɔrɔ dɔn quoi donc saba a b'o dɔn kɔni i dɛngɛ b'i bolo minɛ ka taa mais i b'i bolo furuti ka bɔ ale bolo kosɛbɛ kosɛbɛ munna i bɛnkɛ de b'i bolo minɛ ka taa mais aw bɛ surunya numukɛ la dɔrɔn i b'i bolo furuti ka boli ka numukɛ de sɛgɛrɛ fo a yɛrɛ sigilen ja ka tigɛ ka cɛya yira la wayi ka cɛya yira la fo i tɛ siran donc ni min b'o kɛ i filamaw bɛ se ka en fait i filamaw bɛ se k'i dakɔrɔbɔ n'a ye k'i lagosi n'a ye wa o tɛ diyagoya ye jagoya kɔni o kɔni ye diyagoya ye a faamuna ok a faamuna a diyara n ye an b'i fo foli diyara n ye kosɛbɛ ɲama ne baraji merci i ni ce weleli la a diyara n ye kosɛbɛ ayiwa mɔgɔw ye ɲininkali kɛ ko k'i fo kosɛbɛ Modibo ko non ale ka ɲininkali jaabira parce que ale tun b'a fɛ ka lemuru kumuni de ta dɔn o jaabira kaban k'an b'ale fo kosɛbɛ Modibo an balimaw ma ko bi la nɛgɛjuru ye 21 fonifu 11 maakɔrɔw ka kɛnɛ don an bɛ dankun na yɛrɛ tilenna wa allo ça va ça va bien merci mɔgɔw bɛ baasi t'an na ne ka ɲininkali ye min ye o i bɛ radio in faga radio faga allo radio faga n'o tɛ an tɛ ɲɔgɔn faamu d'accord mɔgɔw bɛ yɛrɛ bɛ ne ka ɲininkali ye min ye quoi i bɛ se ka denmisɛnnin to asisima la k'a sigi nɛgɛ kɔrɔ i bɛ se ka denmisɛnnin to asisima la sisan k'a sigi quoi k'a daminɛ san 7 ka yɛlɛ san 7 awɔ ka yɛlɛ kɔni cɛmani kɔni mais an dun b'an tɔgɔ sigi parce que ni denkuli banna dɔrɔn an b'an denkuli so a tile 40 bon peut-être o bɛ se ka kɛ aw sago de ye bamananw ko ten dɔngɔfɛn ni fɛn ɲuman tɛ kelen ye quoi bon an fɛ sisan puisque an b'a ye bon comme a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun ye puisque an bɛɛ denbaya ye k'a faamuya bon a caman bɛrɛbɛrɛ bɛ yen depuis n'a san 40 a bɛ commencer a kusijala gosi b'a sɔrɔ quoi wayi a bɛ se san 40 ma wayi kusijala gosi bɛ se ka sɔrɔ mais musomani don musomani bon ale ni cɛmani tɛ kelen mais hali kɔgɔli fana sira fɛ u cogow tɛ kelen ye nin fɛn fila si man nɔgɔ k'a fɔ ko fitini k'a kɛ ka sɔrɔ i ma mɔgɔba ya mais bon comme mɔgɔ caman b'a kɛ an tɛ k'a faamuya bon an kɔni cɛ yan sisan i b'a ye bon hali ne yɛrɛ bɛ k'a kɛ tile 40 bon mɔgɔ caman bɛ yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko a jan donc ni a ka émission vraiment a b'a lamɛn kosɛbɛ a ka d'an ye mais n'a sera ka a différence fɔ mɔgɔw b'a faamuya cogo min kosɛbɛ kosɛbɛ an fɛ yan mɔgɔ caman b'a kɛ pali foyi t'o bolo a fɔ papier b'o bolo soit a bɛ taa bon vraiment a ma nɔgɔn o de ye kojugu ye an kɔni b'a ye dɔrɔn a bɛ kɛ yan an bɛ taa donc tile 7 yɛrɛ donc o ye farati ye farati don faratiba mais Lamini yɛrɛ a bɛ se ka yɔrɔ ta ka région ni sɔrɔ o bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ bɛ se ka min bɛ f'i ye bi n'i ye bi la kɔlɔsi kosɛbɛ denmisɛnnin san 30 denmisɛnnin san 25 san 20 o bɛɛ b'a la k'a fɔ ko fanga t'olu la wa vraiment ne yɛrɛ bɛ ka kuma o de kan ne y'a kumana o bɛɛ b'a la k'a fɔ ko fanga t'u la
a caman bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in fɛ nka caman bɛ sɔrɔ a yɔrɔ fɛ n'a fi nka bɛɛ don a caman kurusi nka fɛgɛya kosɛbɛ caman bɛ sɔrɔ nin fɛ denɲɛrɛnin ko non ko o tɛ bɔ fɛn kalama denɲɛrɛnin farikolo bɛ mɔgɔ min na jɔn de y'a fɛ k'a tɛ bɔ dimi kalama a b'a nin yɔrɔ dimi kɔni sɔrɔ a t'o sɔrɔ wa a nin yɔrɔ dimi a b'o sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba b'a nin yɔrɔ dimi sɔrɔ cogo min na denɲɛrɛnin fana b'a nin yɔrɔ dimi sɔrɔ ten parce que n'a kɛra la dɔrɔn i b'a ye a bɛ kule. Bon sisan komi san 7 sisan donc o jate ni tilen no quoi k'a daminɛ san 7 ka yɛlɛ o de ka ɲi. o dimi o joli bankadi kɛ non jeli bankadi côté siko ye i ka bɔ ko dɔ kalama ko dɔ ka f'i ye secrètement ko la i k'o faamu i k'i yɛrɛ dɛmɛ cɛya taabolo fɛ i fana ka fɛn dɔ ɲɛfɔ i denw ye cɛya kɔnɔna la numukɛ filɛ ka fɛn dɔw fɔ ni i bɔlen di i yɛrɛ kalama adamadenya kɔnɔ i b'i yɛrɛ kalama fɛn dɔw bɛ d'i ma min bɛ se k'i dɛmɛ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ ka taa an b'i fo i ni ce welela Modibo n'Ala sɔnna ma Modibo karamɔgɔkɛ yɛrɛ fɛ hali n'a sera ka yɔrɔ dɔ pratiquer région kɔnɔ donc fana ka fisa quoi a faamuna komi a bɛ se k'an civiliser cogo min a faamuna voilà merci Modibo dankun datugura i t'i ka numéro di kosɛbɛ numéro jumɛn de b'i bolo ni mɔgɔ min mako b'i la numéro 76 Modibo ka numéro ye 76 12 63 84 i bɛ segin a kan 76 12 63 84 Kolokani Modibo Traoré an b'i fo an ma bɔ dankun na dɛ halisa an bɛ sigi nɛgɛkɔrɔ kuma la parce que nin bɛɛ la an bɛ yen de an ma se so fɔlɔ n'an sera so numukɛ ta mana ban zɛmɛ ta bɛ daminɛ mun de bɛ ɲɛfɔ o yɔrɔ la a bɛ denmisɛnninw nafa cogo di n'u kɔrɔbayara u bɛ kɛ cogo di mun de bɛ f'u ɲɛna a kuma ka ca a diyara n ye a bi siramugu bɛrɛma min tɛ n'o tɛ dɔɔnin min na an b'i fo k'an bɛ Fode Musa fo ni kuma bɔra n'a digira mɔgɔ min na o tigi ka hakɛ to tonton Lamini n'a ka jama de tun don Makɔrɔ ka kɛnɛ a kan bɛ dɔgɔkun wɛrɛ dugutigi jɔ bonya jara na zone jɛɲin kɔnɔ ka bilankɛ jara wele k'a jara kɛ bolo i ma dunu ka mɛn ka wasanaya don Tonton Lamini abara ko ɲuman kɛ Tonton Lamini Tonton Lamini a yɛrɛ ko ɲuman kɛ Tonton Lamini Lamini